Ambala tanu ka ala barkada ka sali cidew la son hɛrɛma ka n'o ye alakira ba ye kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔn ɲa fo ka taa jɔ don se ala k'an bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ aw bisimila aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan wula o wula mun bɛ sigi aw ye ka kɛɲɛ ni waati in ye bi rubrique minnu b'an bolo wulada in na ni ala ka jɛ ye a fɔlɔfɔlɔ de ye an fana karamɔgɔ a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale ka tafsir kɛnɛ miniti 10 bɔɲɔgɔn na yira aw la o kɔfɛ sunkalo kunnafoniya ni ala sɔnna ma an bɛna o lase aw ma ka taa se an ka bi hadisul iftar kɛnɛ kan an karamɔgɔ min b'an bolo kɔrɔ o de ye Cheikh Tidiane Touré ka bɔ Segukaw fɛ yen n'o ye kira ka dafejɛ ye o kɔfɛ suntigɛ baraji ni ala sɔnna ma fɛn min ye Fédération Abidjan Nord o maaw ka suntigɛ ni ala sɔnna ma o bɛ yira aw la nɛgɛjuru sira na labila aw ye ani ka taa se aw ka bisu in na nafilaw ma dɔgɔtɔrɔ ko kɛnɛya ko nasira ani an balimamuso Aminata Tarawele ale ka cuisine ninnu de ye bakurubaw ye minnu bɛna yira aw la yanni suntigɛ baaraw cɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in ka baaraw ninnu don ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ Elhaji Adama Jawara ka taa se Fatumata Konate Madame Konate ni ala sɔnna ma ani olu de bɛna jɛ ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an ka sponsor officiel fo ka a waleɲuman dɔn ka barikada a ka wulikajɔ la ani a ka tuguɲɔgɔnya an fɛ baara in na san caman fo ka na ɲinana an bɛ dugawu kɛ produit ninnu ala ka a bɛɛ lajɛlen marché ala ka suguw diya ka foli la se radio Sherifla FM a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na u b'a nɔfɛ direct la ka se ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ 95.7 n'aw y'o gosi dɔrɔn aw bɛ kɛ Sherifla FM kan o kɔfɛ bɔlɔlɔ sira kan Sherifla officiel bɛ yen nɔ u fana kɛ k'an lajɛ ni waati in na direct la an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn teliya la an bɛ sɔrɔ k'an kunda Bangoni Janginɛbugu la yan'o cɛ an bɛ don ka foliw lase fɔlɔ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka se tafsir kɛnɛ kan an ka maa fɔlɔ min n'an bɛna bisimila o de ye an karamɔgɔ Elhaji Adama Jawara Ustaz Jawara salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Alhaji Amadu Jalo. Kɔri baasi tɛ yen. An bɛ Ala tanu. Denbaya y'o dun. Alhamdulillah. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Ka Ala tanu waleɲuman dɔn ka kisi ni nɛɛma ɲini a ka kɛ kotigi kan Muhamadu Kodo ani a somɔgɔ sanumaw ka lajɛjɛkulu ka bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Sherifla FM kan ani bɔlɔlɔ sira kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko kalo in ala k'a dafa an bɛɛ lajɛlen bolo hɛrɛ kɔnɔ kira bonya kosɔn a somɔgɔ hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli karim wa salim ala k'o duwawu minɛ an b'i bisimila tuguni Ustaz Jawara o kun kɔnɔ Madame Konate a bɛ cogo di alhamdulillah baasi tɛ la kɔnɔ an bɛ ala tanu dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Ustaz Jalo an bɛ ala tanu k'a barikada ka sɔli kɛ kira na aso dingɛ sanumaw kan ka lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a ɲini ala fɛ kaloba min n'an b'a kɔnɔna la kalo timɛ ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bato minnu an bɛ k'olu k'a kɔnɔna na ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ amin ala ka o duwawu minɛ an bɛ aw bisimila tuguni ni ala sɔnna ma teliya la an bɛna fɛn min ye tafsir kɛnɛ an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale ka misiriba kɔnɔna na Alhaji Amadu Jalo an bɛ ala tanu k'a waleɲuman dɔn diɲɛ don o don siribikɛ bɛ mɔgɔw kalan tafsir bɛ daminɛ diɲɛ don o don ni nisɔndiya ye nka kunun ta ye bolofa tun bɛ a kan cɛkɔrɔba sijɛ san 70 a yɛrɛ yɛlɛnna tribune kan cogo min na kunun ani futini de yɛlɛnna bolimisɛnnin bɛɛ nisɔndiyara misiri kɔnɔ kunun an sɔrɔla ka to ni suratu Zumari tɔ dafa ye a ye walawalali caman kɛ an ye k'an bilasira kuranɛ aya yɛrɛ la ani kanko an bɛ jɛ ka cɛkɔrɔba in lamɛn fɔlɔ inshallah. Diɲɛ kɔnɔ falen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma Osam ka fɛn dilannenw bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalakow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i diyaɲeko kɛ i kelen na setigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ ko sanu
sabu anw bɛ waso ka kɛ malidenw ye. Kosam ka fɛn dilannenw bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw la. Kosam asipa te alkaba te wulati te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na. Wadunaw kɔkɛ nugɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alikaba ye o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba te wula sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba te wula kalite ko da anye tamanyini Allahu Ta'ala fe kabo shetane iblisa torom bismillahir rahmanir rahim anya sindi ni Allahu Ta'ala to barkamaye ala mi ye hine lokole tigi ani lahara hina kerengerele tabi'u suratu zumar ambe zumaru sura no fetula naam les 7 prochains mois 2026 afaman afo mogomi yattaqi no sirana bi wajhihi su'al azab nyangata chejugunye yawm al-qiyamati laharado wa qila ala bi mau lizalimina tonone kala u fe lahara zuqu ma ay fe nena sada kuntum aw kungera taksibuna akumbo wala jugu minke no afaman yattaqi bi wajhi su'al azab yawm al-qiyamah afaman yattaqi ala ko mani ma se ka kenyewa nam mami ye wajuli ka me jena ya ka wale jugu dabla nam ki nyeshi ala kelema ka ala bato nam ko oni ma se ka ke kelenye mɔgɔ min y'a yɛrɛ kisi k'a yɛrɛ tanga ka bɔ lahara ɲangata ni lahara lebu ma o ni maa bɛ se ka kɛ kelen ye maa min ye ala kota k'a sago kɛ yan k'o tilala ka ca bolo olu ka kan wakila mɛlɛkɛw bɛna kuma a bɛ ala kumakan de o kumana wakila mana na yɔrɔ yɔrɔ o ye baarakɛlaw de ye mana o ye mɛlɛkɛw de ye sisan mɛ a bɛ kɛ ni mun ye ala ka yamaru o kumana mɛlɛkɛw bɛna kuma sa les zalimina tɔɲɔnikɛlaw fɛ dangadenw fɛ minnu ma koto u bangebaaw ta la minnu ko an b'an tile kɛ ni saya y'u sɔrɔ o la sa zuku ma a ye fɛn nɛnɛ kuntum taksibuna a tun b'o baara jugu min kɛ diɲɛ na yan a y'a nɛnɛ o nɛnɛ yɔrɔ man ɲi dɛ ala k'an bɛɛ kisi amin zabalezina mɔgɔw ye nkalontigiyali kɛ ka kɔn makan kafiri ninnu ɲɛ o ɲangata nana olu kan mina ayisu kabini yɔrɔ la la yashuruna kunda do ala bi bɔ ye fa'azaqahumullahu setigi ala y'u nɛnɛ lebu ni dɔgɔyali mana a daminɛna kabini nin diɲɛ na yan n'i k'a dɔn lahara ɲangata a kibaru u ka jugu u ka bon
ni cɛnikɛlaw kun y'a dɔn ya alamuna ni cɛnikɛlaw kun ye lahara ɲangata dɔn كذب الذين من قبلهم على بقى كان فو محمد صلى الله عليه وسلم لتسلية pour que ka dususuma kafiru ka tɔɔrɔ bonyana ala ko a ma daminɛ na كذب الذين من قبلهم mɔgɔ minnu kira minnu kɔnna mandonkɔrɔ minnu kɔnna muhamadu ɲɛ olu y'u ka kiraw galontigiya k'u ka kiraw sɔsɔ kiraw sɔsɔra ka kɔn ɲɛ mandonjuguw fɛ o tumana ni yɛrɛ sɔsɔra bi k'i dɔgɔya bi k'i nɛni bi o kan ka ku la tɛ bidiw ye mina rusul tɛ bidiw ye rusulu la dɛ kiraw tɛmɛna ka kɔn ye o tumana ala ko cogo di fa atahumul azabu ɲangata nana olu ma min haysu la yashurun kabini yɔrɔ la u t'a dɔn a bɛ bɔ yɔrɔ min ɲangata bi ten n'a fɔra to n'i ma to n'ala ko a bɛ balawu jigin kan jigi b'a kan dɛ ko lahara ko ala bɛ nin kan na non i m'a faamu i b'i to o de la don o u y'a yira n na mɔbili kelen a falen denmisɛnninw na cɛ ni muso u bɔlen u ka dɔnkɛyɔrɔ la mɔbili n'a mumɛ de ye sira bila ka taa jigin ji kɔnɔ wallahi maa kelen ma bɔ a la u bɛ ka taa mɔbili dayɛlɛ ji jukɔrɔ de ka su ninnu labɔ non n'ala ko a b'a ka balawu bina i t'a dɔn a bɛna yɔrɔ min na dɛ a b'i sɔrɔ yen mina hayisu ayiwa a ko bilalen tɛ ka lahara dama kɔnɔ dɛ mais ala y'o fana fɔ a ko di فأذاقهم الله ala y'u nɛnɛ dɔgɔyali la diɲɛ latigɛ in na yan'u ka se lahara ala y'u nɛnɛ dɔgɔya la dɔgɔya bɛɛ tɛ i ka sa walima ko dɔ k'i sɔrɔ dɔgɔya dɔ ye maa o maa diɲɛ na n'i sigi ɲɔgɔn ye dɔ k'u ye tulonkɛ la i ti bonya u bolo fo ka t'i sa o ye dɔgɔya dɔ ye dɔgɔya filanan maa o maa n'i dɔnna ni tiɲɛni ye hali su kɔfɛ i denw tɛ lafiya juguw bolo hali su kɔfɛ jugu b'a don i denw tulo la mana ayiwa hali bunu walid ayiwa a b'a janto nin na parce que mɔgɔ tɛ ɲɛ i ye ala kama o mɔgɔ bɛ ɲɛ i ka sini kama ka ɲɛ i ka diɲɛ kama comme n ye ɲɛni fɔ aw ye ɲɛni bi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛ diɲɛ na yan de i b'a tɔnɔ sɔrɔ yan i bɛ sɔrɔ ka taa ala b'i sara lahara an hakili la an y'o fɔ ye siɲɛ caman a b'a janto nin na ɲɛni yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛnitigi yɛrɛ b'a nafa sɔrɔ aw fɔ kun ka ɲi walahi den bɛ bisimila ka ɲɛ aw fa ye nin jigi in tugu kunu a ba ye nin ɲumanya in kɛ kunu denw bɛ surafana sɔrɔ yɔrɔ dɔ mana maa tɛ ɲumanya k'i yɛrɛ ye i bɛ ɲumanya k'i n'i bɔnnaw de ye fo ka taa diɲɛ wuli a bɛ ko fɔ de ayiwa kuranɛ y'o de fɔ k'u fa kun ka ɲi o la ale yɛrɛ ala ɲɛn'u ma a y'a janto nin na dɛ a y'a janto nin na. an bɛ an fa fo ka a waleɲuman dɔn a ka nin walawalali na. alhamdulilayi ala ma jɔjɔ i y'a fɔ cogo min na cɛkɔrɔba bɛ fo kuranɛ walawalali la an ka todukan jɛlen na adamadenw ye bɛ se k'u ka diinɛ faamu cogo min na kuranɛ ko yɛrɛ bɛ se ka faamu cogo min na n'a ka laɲini suratu zumuru in kɔnɔ tɔɲɔli a kumana kan ɲumanya nafa hali bɔnnaw a y'a walawala min bɛ ɲumankɛlaw su ka dɔ fara ɲumankɛ kan ka jugumankɛlaw la sabali ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra sirifila juma misiriba kɔnɔ cɛkɔrɔba ɲuman ɲɛkɔrɔ a baarakɛlaw ye Ibrahima Kulibali ani Abdulayi Sogodogo Baba Keita Mohamed Traoré ale nana jaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ye cogo ɲuman na an bɛ se k'a lajɛ cogo min na.
za jawran bi refo ka iwali nyonto yani ka fara ereka ka joni tafsir baraw mina se ka andeme se ka nye chugoya mununa ndo ke balanu alaka abela jelenye la karamo ni ambalma munu do bo jamana weraw ni mali fa weraw la kana tafsirin nyina maya amu foku wali nyondo aisa alaka ka sezur ke here konnana la melik chugo nyuma alaka no ani uye okumu kona mesoro kana sungalo kuna foni alabi alhamdulillah sungalo kuna foni ala fami bi ambulo bi o de anga bulma famu be anga taniya segu no ambulo no yi sarala mawi depuis duguta mobilu la fo ata se moto tiguma anga jatalo ka kuliga jonu ka chesirila uye jami soro ka irala anga nyama do fe mega sunga telman buli kuma do la gila wala kuma do la noya wala bo sungule mun kon la ma se fama en so ma da sunani ni ani sungulu sumana te doni tumana te suntiga ko fe fene don mege me kle wati kon kle gan fe kon a suma ko sebe bo ne be do mundo ala ka kalo to timme go nyuma da ambema me do ga karam go service ma mala na da ala ga manye ala ga me akofe ay nyuma go nyuma ala ga nyina ko mo nyuma bon il y a un barawli fana kono bugu omolu de bitan fe ya awo ambo barena menasa ameni rokile na o sungolo ko ma se ya dorma ma ko ka don ni ma te soro boni ya jete men molu ni era shira de bi dugu jala salimata premier kilimpe de borakata daba boro la molu fu ma boya kata folo bon woni amba ta da fe don ni wotu te kenye wati do la mo be bo wati do la mo te bo kwa bon sungolo ko ni ma bo dorma ka suma mi soro ala tare ni de la femina ti ko bla way bon nasra tile mo ni doni ma bursu kono na dugu munu be ni sugu bi joala mo do bi samara to yani finu kana uluta sugu jo la kana bon wati be usa doni vraiment bon bon gela bi soro ala doni comme gela fona te soro la parce que armado de kelen quoi do bi se ka kolo munyu do se ka munyu quoi ya bo do de lo suna me do fona ba ngamo lo tsunere o fona be ba kono quoi mais asumba ka tana sumale quoi bon vraiment pour le kam go amba rufu ka wol nymalo ka barka da ala ka bulu ma ka barala ala ka sonyma ka mbe ala ka kunanja da mbe la jelema ala ka zonga ka lay ala ko kala bonya kama bidina ba kama sallallahu alaihi wasallim alaka odo bela jelemine ni kunye anga transporteur kari elmanti ko sumolo la ko barabe chudi bon wala fa ko sumolo na ko bara ka gele don ko nyare dal manyari mobili bolo ira ka fa ka su ka bo dugula fo dugula funten na mobili konna la mobili mere fana mobili fengele mbo te ka fa ko kilim de ba konna la obu klala ka ira ka fa ko ni wati na fana kilian ko ka suma ka bo Bamako ya ka ta barawili kumaro lo be jo fo 6h fo so ma da 10h ka soro mobili kele ma wuli folo ya ira ka fa o gele abu ka ko sebe tellement tigi fana ira ka fa ko mo bota ka suma sungalo konna la ya ira ka fa so ma da fa kelengele no be soro boni kile fare ara mo tigi yebli ni be ba ira ka fa ko sungalo konna gele adoni bala fangala barakelo bulu doni parce que mo min be sun ka sigi yoro kele ka ka barake ani mo be sun ka yala kile koro wal maka fangala barake au ka sun gelate se ka ke chuga kele amani na la fedron batu minu me ka ke anu fe ala ka bela jeli mine amin ala ka odo mi sam ka kala chugo koni u be se ka dondoni ke parce que tellement tigi ko yani kile ka kala u be bolbolo ni fonke mais kartigun fanata ko soni saliko u be blasiraka ni sali sunya la ba fa o bajita be cha ko so yo fo amido ke alaka abela jere nyoya sungolo ko mandogo nga free ni o te toto wati rade gagele hanni sungolo ko rete komi wati do bido nyogono sino sungolo te ame wati ni rade la sa yoro shiri lendu doni niya be boy ba so be boka ta chi do dila ba ko lumbe kana ta da sungolo asoro harakatu ka suma doni amido ke alaka amina ambe ufo ku wala nyimando uka dakonia fla anga mikoro la
an bɛ dugawu k'u ye ala ka sababu ɲumanw nati o kumu kelen kɔnɔ an y'a fɔ aw ye suntigɛ baraji kɛnɛ kan fɛn min ye yan an bɛ taa Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan Nord a silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaraba min bɛ yen n'o ye Fédération Abidjan Nord ye laada dɔw bolo san o san u bɛ suntigɛ baaraba labɛn ka wele bila silamɛw ma ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka fara tɔndenw kan u kana fara ɲɔgɔn kan ka suntigɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka aladeli kɛ ɲɔgɔn ye basigi ni hɛrɛw bɛ se ka sabati jamana ninnu kɔnɔ cogoya minnu na a baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an balimakɛ Zakariya Danbele ale ka sɔrɔlenw an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansar Dine Fédération Abidjan Nord de n'olu jabala bɛnnen bɛ Adjamé ma o ye sunakari belebele labɛn ka bɛn ni samedi maskalo tile 7 o jabala la Adjamé kɔnɔna na n'a ɲɛmaaba n'o ye Zakarija Siso ye ala sɔnna ma nin suntigɛba in a labɛnna u bolo u jabala la Adjamé Barakodi siège fédéral kɔnɔna na dala dumuni fɛn caman kun bɛ nin fɛn sumanu a kalamaw ni ka taa bila siyɛ labɛnniw nigilafɛnw jiridenw n'a ɲɔgɔnna caman caman kun bɛ nin kɛnɛ in kan nin suntigɛ belebele in bɛ bila hukumu min kɔnɔ o de ye ka yira k'a fɔ Ansar Dine nterennafan n'o ye a Seyedi Sherif Ousmane Madana Haidara ye ni examen bɛ ta ale kan Ansaru bɛ fɛn o fɛn u b'u ka gidi ladege ni ka nin sunakariba in ɲɛnamaya ka u ka tɔndenw ani kanubagaw kana u sun tigɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ adamadenw tin don ɲɔgɔn na a bɛ aw kɛ ka ɲɔgɔn lakodɔn fɛn caman b'a kɔnɔ nin suntigɛ in kɔnɔna na Ansaru maaba caman kun b'a kɛnɛ kan ni ka taa fara kanuɲɔgɔnw o caman kun b'a kɛnɛ kan ni ka taa fara Seyidatina Haidara n'an ko ma ko Sirifula Sirafɔrɔ o fana kun b'a kɛnɛ kan kɛnɛ in kan an y'an ka kuma galamani tɛngu a damadamani na min sɔrɔlaw fɛ an ka jɛ an k'o lamɛn. Alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada o kɔfɛ an ka Fédération Nord de mɔgɔw ka wele sera ma n'o ye Zakariya n'a ka tɔndenw ye ko u b'a fɛ ka rupture collective dɔ kɛ bi donc ala sɔnna an invité la an nana donc vraiment an nana sɔrɔ yɔrɔ labɛnna ka ɲa ko bɛɛ dilanni don ka ɲa parce que nin y'o ka première édition de ye donc baara ɲana baara diyara n ye a bɛ fɔ nin de ma ko silamɛya a bɛ fɔ nin de ma ko badenya aw ka ɲɔgɔn invité dumuni kunna ka ɲɔgɔn invité ji kunna vraiment sunkalo bonya kama o bɛ an cɛ kanu jidi o b'a to an bɛ yafa ɲɔgɔn ma ko caman na o bɛ kɛ sababu ye vraiment an bɛ ɲɔgɔn kanu vraiment an bɛ ɲɛmɔgɔ fo baara la k'a ɲini ala fɛ nin kɛra a daminɛ ala kana nin k'a laban ye mais nin bɛ sababu ye a Seyedi Sherif Ousmane Madane Haidara de ye ale de nana ni nin bɛɛ lajɛlen an b'a fo k'a ko ɲuman dɔn a ka baara la k'an kɛ kelen k'an kɛ fa kelen ba kelen an b'a fo alhamdulillah a yɛrɛ représentera yan a denmuso fɛ n'o ye Seyida Ina ye an bɛ Seyida Ina an b'a fo ko a Haidara a nana an ka kɛnɛ bonya kosɛbɛ a diyara an ye donc an bɛ dugawu kɛ nin organisation mɔgɔw ye ka ɲini ala fɛ san wɛrɛ ta ala k'o bonya ka tɛmɛ ɲinan ta kan ala ka hɛrɛ k'an ye an tɛ bɔ kuma la f'an ka télévision mɔgɔw yɛrɛ fo k'a ɲini ala fɛ u bɛ baara min na ala k'a sabati ala nin kɛnɛ in kan ka da ka la Fédération Abidjan Nord 2 u y'a laɲini ka silamɛw sun tigɛ bi wula in na u ye wele se Bino National ma k'an ka ye kɛnɛ kan Bino National tɔgɔ ne nana bi an nisɔndiyalen bɛ yan nɔ tiɲɛ yɛrɛ la an wasala Fédération kura don Fédération in sigilen tɛ san kelen bɔ fɔlɔ o ka baara tacogo a bɛ k'an nisɔndiya kojugu a bɛ k'an fari foni wula in na a yɛrɛ ɲɛ bɛ tabali la saga wusulen ye ani sɛ jirannen ani dumuni dumanw o ma dɛsɛ maa si la yan nɔ vraiment nisɔndiyalen bɛ dugawu kɛ ni ɲɔgɔnna caman ala ka bila an si kɔnɔ karamɔgɔ Haidara min y'an ka jɛ sababu ye sini kɛnɛ ala ka sabada n'a ye a ka denbaya n'an ka denbaya ala k'an barika don an bɛɛ la nin tɔn in n'o de ye Ansar Dine ye ala ka sankɔrɔta bɛɛ ni kelen ala ka sabata kɔnɔ san wɛrɛ ala k'an sigi nin kɛnɛ kelen kan yan nɔ nin nisɔndiya in kan an nisɔndiyala kojugu o la bi wulada nin na an nisɔn ka di an bɛ ala fo ka ala barika da ka ala waliɲuman dɔn ala min ye bi suntigɛ yira an na kɛnɛ na an b'o ala fo ka tila ka foli segin an fa n'an karamɔgɔ ma Seyedi Sherif Ousmane Madane Haidara ale min kɛra sababu ye k'an bila nin sira tilenni nin kan an bɛ dugawu k'a ye sijan ni kɛnɛ la ka di a ma an bɛ sunkalo kɔnɔ ala ka a timɛ hɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo nin ye an ka suntigɛ ye ka jama wele ka fara ɲɔgɔn kan an ka fédération kɔnɔ ka na suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya kɔnɔ bɛn kɔnɔ kelenya kɔnɔ kanu kɔnɔ nin y'a kɛ ko fɔlɔ ye an ka fédération kɔnɔ ye
donc an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu déplacera ka na an ka wele jaabi nin wulada n'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'o ye san wɛrɛ ta ala k'o yira an na bonya min karama min yera ɲinan ta la ala ka san wɛrɛ ta tɛmɛ o kan o la an bɛ Sirifula TV fana fo hali u minnu nana ka na an ya événement immortalisé sabu ni fɛn o fɛn bɔra télé la diɲɛ bɛɛ b'a ye donc a b'o baaraba min na an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye hali bi ala k'a fangaw se Sirifula TV ala k'a ta ɲa ala ka ɲata di a ma o la an bɛ an ka fédération sœur fana fo an y'o wele o nana an ka wele o jaabi n'o ye Abidjan Nord 1 ani Abidjan Nord 3 an b'o fo k'o waleɲuman dɔn u ka badenya la u ka kelenya la ka foli segin tuguni an ka Seyida ma an y'a wele ka bonya di a ma vraiment a nana an y'a wele jaabi a diyara an y'a bɛnna ma an bɛ dugawu k'a ye ala ka sijan ni kɛnɛya di a ma a bɛ min ɲini ala k'o k'a ye ala ka don an na sanfɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka dugawu kɛ mɔgɔ mɔgɔ nana ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin k'aw ladɔnya k'a fɔ ko Hayidara denmuso n'o ye Haja Ina Hayidara Sirifula Silafɔrɔ ale tun bɛ kini in kɔnɔna na wa kuma fana dila ma a ka dugawu kɛ a fa tɔgɔ la ani Sirifula bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min sɔrɔla an ka jɛn an ka Sirifula Silafɔrɔ ka dugawu lamɛn. Sirifula Usmani Madani Hayidara ale min kɛra an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɔn sababu ye ka sababu kɛ a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri a mɔkɛ ka diinɛ lasecogo ɲuman na ni ne ɲinina an fɛ Sirifula Usmani Madani Hayidara silamɛya ye hinɛ diinɛ ni makari diinɛ de ye bɛn diinɛ ani kelenya diinɛ de don a ye o de ɲini an fɛ ka tila ka o de yira an na o de Mustafa cikun ye danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ cogo min na ala ye mɔgɔw da an k'u kɛ kelen ye dɔw ka jan dɔw ka surun ala ye an kunkolo ɲɔgɔn na ten o la an bɛ an fa ni an karamɔgɔ fo a ka o diinɛ lasecogo ɲuman na k'an bɛɛ lajɛlen kunnafoni silamɛya tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko a Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ u ye ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na o la an nisɔndiyalen don ni nin kɛnɛ ninnu sigili ye ni silamɛw sun tigɛlen dan tɛ nisɔndiya bɛ la o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu yɛrɛ ye kɛnɛ in labɛn a tɛ taa ni musaka tɛ an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ a dɔrɔmɛ bɔra nafolo o nafolo la ala kana fantanya a dɔrɔmɛ bɔra poche o poche kɔnɔ ala ka miliyari bila a bɛɛ lajɛlen nɔ na ala k'a bila mijaniw na ala k'a kɛ alijinɛ sara ye ala k'a kɛ siniɲɛsigi ye ala ka hami ninnu bɛɛ lajɛlen dilan a dogolen n'a bangela a tɛ tiɲɛ ala de ma n'a ti dɛsɛ an ta n'an taw ala k'a bɛɛ dilan ala k'an s'an yɛrɛ kɔrɔ ala kana an dɛsɛ ala kana an fili danfɛn na ala kana an labila ala k'an jigi tugu ala k'an hakiliw sigi ala k'an dusu suma ala ka limaniyaw d'an ma k'an si lajarabi jugu ma ala ka nin kɛnɛyaw di. Suntigɛ baraji o ka bon kosɛbɛ jango jama suntigɛli o fana bɔrɔfabɔ kan association Ansar Dine bɛ fan o fan nin waati in na u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka tila suntigɛba kɛ nin kun ye Adjam ye n'an k'o ma ko fédération Abidjan Nord de nin kun ye olu ka fara ɲɔgɔn kan suntigɛ ye n'an k'o ma ko outil collectif k'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o bila an si kɔnɔ ala ka an haminako nɔgɔya garijɛgɛ sanuman bɛ ala bolo ala k'o d'an ma. ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ Zakariya Danbele fo ka waleɲuman dɔn ka fédération Abidjan Nord de mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin baara in na Seyida Ina min taara a baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛli la an b'a fo yan ka waleɲuman dɔn ka Seyida Aja VIP Aminata Seyida Mimi Hayidara k'a fana fo kɛnɛ kan ka waleɲuman dɔn ka duwawu k'u bɛɛ ala ka hɛrɛ kɛ an ni u ye o hukumu kɔnɔ an bɛna nɛgɛjuru siraw labila aw ye aw ka se ka dɔn ka foli ni duwawu kɛ walasa ladala don o don an b'o baara minnu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka se ka basigi ni hɛrɛ ani sababu ɲumanw caman kɛ an ye sira dayɛlɛlen don aw ye nɛgɛjuru sira ni aw bɛna weleli kɛ aw sɔbɔ ka telew la dɔɔni ani aw minnu fana bɛ weleli la radio sira kan aw b'aw sɔbɔ radio la dɔɔni a b'a to baara ninnu bɛ nɔgɔya an ye nɛgɛjuru sira ye 93 91 68 92 n'a y'o gosi aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka jɛ ye. Nin waati in na dɔ bɛ ka an wele nɛgɛjuru sira la ale ta assalamu alaikum. Waalaikum salam. Waalaikum salam a bɛ di. An b'a ala tanu. Alhamdulillah a b'a kan. An b'a ala tanu. I tɔgɔ ni jamu i bɛ ka an wele ka bɔ min. Koman Jara de ka bɔ Kati. Koman Jara a bɛ di. Kati kɔfɛ. An b'a ala tanu. Katikaw ka basi t'u la. Basi t'u la. Alhamdulillah bisimila kuma b'i bolo. An m'o fɛ a bɛ wuli ka jɔ min na an ɲɛ b'a la.
aljano ala deli ala ka kɔrɔtaw di amin amin ala k'an karamɔgɔ ma ye amin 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 ala kana jugu dɛsɛ ala kana jugu sa la amin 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 ala ka kɔrɔta di an ma amin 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 Ibra ko kɔni a bɔra Mali ta la diɲɛ ta de don sira foyi t'a la wallahi ala ni mɔgɔw bɛ min kɛ ka jabi kɛ cɛkɔrɔba ɲɛ ala ka sini kɛnɛya d'a ma an kɔrɔ ni mɔgɔw b'a a nafa dɔn u tɛ kulonkɛ la fiyewu fiyewu o ye tiɲɛ ye a kɛra a nana diɲɛ nafalan dɔ de kama an bɛ taa dɔrɔn ta dɔrɔn diɲɛ yɛrɛ de ta don sira foyi t'a la silamɛya bɛ lafiyaw fɛn o fɛn na bi diɲɛ bɛ lafiyaw fɛn o fɛn na bi karamɔgɔ jɔyɔrɔ d'ale b'a la n'ala tun tɛ kɔni an kun mɛnnen de tun fɛ ko la dɛ mɛ an ye diinɛ faamu sisan k'a dɔn ko silamɛya tɛ birika wuli gansan ye donc an b'o foli da Mali bɛ ka duwawu kɛ ala ka sini kɛnɛya d'a ma amin amin k'an b'a fɔ bi an b'a fɔ sini an tɛ ala deli fɛnɛ ala kana fɛn bɔ an na min bɛ kɛ karamɔgɔ jugu ye fɛnɛ amin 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 ala ka duwawu minɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔ jara ka katika bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la nin waati in na ka ala deli ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjuru sira labilalen na sisan 93 91 68 92 seri fila tele aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta assalamu alaikum a bɛ cogo di baasi t'i la kɔnɔ tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Alima ko ne ka bɔ Senu Alima baasi t'i la baasi foyi tɛ n na komi Senukaw ka kɛnɛ a ye duwawu kɛ Bayigo la ni Bayi la ni ala sɔnna a ma an bɛ duwawu kɛ ala ka bagiw nɔgɔya amina yarabi ala ka sababu ɲumanw kɛ amina i bɛ cɛsiri i bɛ kalan caman kɛ ni ala sɔnna a ma awɔ duwawu faralen a kan a bɛ taa awɔ n y'a mɛn a diyara n ye merci beaucoup i kɔnɛ an bɛ segu bɛɛ fo nin waati in na fɛn o fɛn bɛ ka an lamɛn Serifila tele kan nin waati in na ka duwawu kɛ kalo ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ hali sisan dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'an sɛnsɛn ka ale ta salamu alaikum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Bakari Karabenta ka bɔ Congo Brazzaville Bakari Karabenta ka bɔ Congo Brazzaville Jakariya Taramenta ok Bakari Karabenta ka bɔ Congo Brazza baasi t'i la a kana sɔn ka di yama lamɛn tu don o don an bɛ karamɔgɔ wɛrɛ fo ala ka sini kɛrɛn dɛmɛ d'an ma bɛɛ lajɛlen ma amin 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 ala ka fiɲɛ kɔ fiɲɛ ko ɲuman d'an ma amin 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 foli diyara an ye i ni baraji an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka Congo k'a bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an bɛ taa Congo Pointe Noire an balimakɛ Musa Jakite an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ kalo ala k'a tɛmɛ yɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum allo ayiwa an bɛ hakɛto ɲini a tigilamɔgɔ fɛ an y'a fɔ aw ye ni aw ye weleliw kɛ aw ka telew ni radio aw b'u datugu walasa an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu alaikum a bɛ cogo di alhamdulillah baasi t'i la alhamdulillah tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Abdoulaye Sangara ka wele ka bɔ Galamɛ Burkina frontière la Sangara baasi t'i la alhamdulillah baasi tɛ bisimila kuma b'i bolo a ka émission ka di ko mi yala ka fo o diyara an ye sumaworo ala k'an ka bato minɛ amin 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 ala ka tini yira an na amin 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 a tɛmɛ wo yafa kɔnɔ amin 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 ala ka duwawu minɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don 93 91 62 92 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na an bɛ foli ka taa fɛn min ye Modibo Sidibe yan fo Congo Pointe Noire an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn yan Pointe Noire ka bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum salamu alaikum wa alaikum salam i t'a kɛ to k'i mabɔ i ka tele la mankan b'i kɛrɛfɛ kosɛbɛ
Wa alaikum salam abedi. Atula. Toko ni jamu be kan wele ka bomi. Jeba daf ko bo nyamana. Basi tila kon. Awa. Nyamana ka ko kene. Bismillah kuma bi bolo. Awa. Allah ka bisa dugo ngon kay dro Allah ka tiga ma barala. Amin amin amin. Allah ka karamo Allah ka mi aworo. Amin amin amin. Allah ka so. Amin amin amin. Allah ka duga kay ne. Amin Allah sona ma duwa be. Awa Allah ka abantu ko girana. Amin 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 amin. Awa Allah ka bel. Amin amin amin. Ini baraji. Amin nyamana ka bela jelen fo ito wala ni watina ka do ke kalo en alaka atime hera konana no jol sada eleno ni watina dobe no amina leta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam abedi. Ente basitila Anbara to ko ni jamu be kan wele ka bomi. Wele ka bo Côte d'Ivoire département de Mali frontière ko la Dawda Jara basitila alhamdulillah. Bismillah kuma bi bolo. Bon ma wele ka ko ena bi mission nga kada ala ka bolo me ka barala. Amin amin amin. Television sababu ala ka me barala. Amin amin amin. Barajidi. Amin amin amin. Kata sini ngadnya ko sini ko dulu ko falti abata ni ma kala je aywa ala ka bolo me. Amin amin amin. Ko mo ko ta. Merci ni baraji. Ijara abi foki wala nyimando ka Côte d'Ivoire bela jelen fo tuguni itoyala daga juru sira bi konontoni sababu konontoni kele bi woro ani shegi bi konontoni fla dobe daga juru sira la mena leta. Assalamu alaikum. Allo abedi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam basitila ban shi fa da na yarda ito kan jamu be kan wele ka bom neto Ali Traoré ko boshwala sherifu Ansar sherifu Traoré dede ne choroba be no basitala wala biya bashi fo tara abanga fuli la sama nala sonama shwala ka ka kene bashi fo de shwala ka reno. Bismillah kuma bi bolo. Okay so हम नाम sherifu la laje amadu programu be laje vraiment dugo ke taramu ala ka nyeme ana. Amin amin. Rabbi ala ka amne ke wajul ka nye halbi. Amin amin amin. Amana dina bla ro ala ka dion teme ala ka dion ke ka teme. Amin amin amin. Mata ni ronge tlo kuna diwe. Amin amin amin. Na vraiment abe ni son kada ko se ala ka domne. Amina ya rabbi. Ami foki wala nyimondo. Ami shwala ka ufu ka do Afrika ufu ka jabali ka ufu ND N3 N4 kana molodo ameni befo nyonon ka marakala kaw ameni marabela jelen fo ni watina ka do ke alaka wa kalon time here konnana do bin ga juru sallallahu assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abi chogodi ba so ke awro do ko ni jamu be kan wele ka bomi. Ne mo hazu maiga basitila batwete ebe kan wele ka bomi ka bo hirma jo ka kene. Bismillah kuma bi bolo maiga. Allah mo ko ko ya rabbi amara wa ta'ala. Amina. Allahu akbar. Allah huwa awwalu akbar. Amin amin. Amin amin. Amin amin amin. Ya ide. Allah kuma sai da duro ko ne kamar ke karamo ko na maktaban da ne arabi karamo wanda karamo abana vraiment kuma da ne lafiya abana ala ka do fara lafiya ka ya rabbi ala ka da wallahi ala ka da. Merci beaucoup ni baraji ami ma joka bela jelen foi to wala bi kononto ni saba bi kononto ni kelen bi woro ani shegi bi kononto ani fla shirifla officiel youtube ka amba aflel kala bela jelen fo ni watina do ben nga juru sala assalamu alaikum. Alhamdulillah abedi comment basitila basitila e to ni jamu ibe kan wele ka bom kadija sise ka bo sen banawara
Kadija Sise senu bana koro kau ka kene Basfetula alhamdulillah baka wala maka bismillah kuma bibulu kolle hundo ala ka samara irana amin amin ala ka tumale kuma tumata amin amin ala bolo da mara amin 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 ala ka do mune Sise ame yiri majo atoka senu bana ni koro senu bana koro ka bela jelen fo itoko yala ni wati na oke kan ala ka time here kona allo abedi basite salam alaikum wa alaikum salam abedi basiti la anga foli itoko ni jamu be kan wele ka bom Kabosan. Toko. Seydou Traoré sangaw ka kene. Oui. Basiti la kon. Basiti. Alhamdulillah. Nawa. Bismillah. Ala ga de foli ya jaranye. Kambe sangaw befu. Amban karamo Adam Jabi ka fara Adam Jabi kan kufo san ni wati kata si anga karamo Zabre ani anga wudu karamo fen be amba befo ni wati na ka san dugutigi la kaw ana famo ana nyemo be muso kuntiku jeunesse kuntiku ambu befo ni kenenka dobe ni ga juru sala assalamu alaikum abi chogodi allo abedi allo assalamu alaikum wa alaikum salam abedi basitila allo aywa amina mago flata ka se ka nige juru siraw jo do me no amina leta abedi aya ka tele double volume na allo wa alaikum salam basitila itoka ni jamu be kan wele kabam kabokai kulubali basitila kai kaudum basitula bismillah be ka jamu kala je ama rafu ko o jaranye basi tawlay basi tala ngado ngado ko nyugo kalo intimilla amina ala do ekulubali ambi fo ka kai ka befo itoyala ka do ke kalo ala ka atime here kono anga mo laba ameno ta nge jugu siraka assalamu alaikum abi chogodi basi tila kon to ko ni jamu ka wele ka bom Kasim jara ka bosa Kasim basi tila kon basi ta na here ko sankaw ga kene amra wala me re dan baraka jaranye karmona la dimaya beko ni ala sonam ala sonam amin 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 watanga batu amin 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 ala dugo me amin amin merci ala ka me ga baraba amin ya rabbal alamin ala ka karmona nyata amin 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 ala ko dugo me amin amin ni baraji merci beaucoup kambe sang befo itorala ka foli la se fen en wele bara indamne ni sisanche nga juru siraka ambe befo ka be wala nyundo ani aw munu be ka fo yan wele amansoro ambe haketo fana nyini aw fe ni ala sona masini ami nyon soro ni kenenka wokum kono ambe labon ke kata sugu kono kana hadisul iftar keneka anya fa bi ankara mo Sheikh Tidiane Touré ka bo segu ka fe no kraka dafeje amina ale de bismillah soni ana bi nyon soro hadisul iftar keneka
Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw te duman kanumagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fo ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma. Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bi kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. Gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma ye da ti bɛɛ ti te koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ. Lesiminana nono do ambadedo Miami bella pia mo manami Miami bella pia de mi manami Vitamini bala lesimi farizo kenea boro kuma babala ali boro fitini bala somo dama demeniala Lesiminana nono duhamba nana lesiminana agadi degela ya worduma degila lesimigo anana dematilu lepia nana mudu lada waraba an karamɔgɔ Cheikh Tidiane Touré kira ka dafejɛ a bɛ cogo di baasi t'i la baasi tɛ n na i ɲuman nana segukaw ka kɛnɛ baasi tɛ segukaw la dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na yan'an ka don babu kɔnɔ an b'a fɔ wa kalimatullahi al-uliya wa kalimatullahi al-uliya an b'a fɔ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ala k'an kun nɔgɔya ala ka hamu dilan kira n'a bɔn'o kɔsɔn sallallahu alaihi wa sallam an bɛ lajɛbaa bɛɛ fo ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye Seydi Sherif Usman Madan Haidara ye ka sirifila lajɛbaa bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnma aw yɛrɛw an b'aw fo k'a barikada sunkalo tiimi ala k'a jira an na misako ko ala k'a nɔgɔya an ye kira n'a bɔnna o kɔsɔn sallallahu alaihi wa sallam ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ yeli an ka kɛnɛ kan ka bɔ Segu kana an ka nin welekan in lamɛn o diyara an ye kosɛbɛ ala k'i sara la hukumu kɔnɔ an bɛ sunkalo kɔnɔ kuranɛ jiginna kɔnɔna na kuranɛ jiginna jɔn kan o de ye kiraba ye sallallahu alaihi wa sallam o la kira ka dafejɛ ni o kofara yɔrɔ an tɛ dɛsɛ ka kira ka mankutu ni kira ka fasamatiyaw dɔn o la bi an bɛ fɛ k'a dɔn ala kira yɛrɛ a nɔfɛ tugu a kanu a ka yamariyaw labatuli a bɛ nafa jumɛn de se an ma o la an bɛ ala fo k'ala barikada ala min kɛ ala kira mando ye sallallahu alaihi wa sallam ala kira ni ala ka bulondala ko ye ne y'a fɔ i ye siɲɛ caman mɔgɔw bɛ girin na ko sunkalo ka bon mɔgɔw bɛ girin na ko lailatul kadiri ka bon mɔgɔw bɛ girin na ko kuranɛ ka bon nka u kana ɲinɛ ko nunbara di bonya kunkolo ye ni nunbara kɔni bonya ne kunkolo ye o ye bana de ye o kuranɛ ka bon a dira ala ka ciba de ma o de kama ala ka bulondala ko likulli baitin babun wa likulli babun miftah wa likulli miftah sahibu muhammadu mustafa sahibu miftah so kɔni da b'a la da o da tile b'a la tile o tile tigi b'a la jɛni lahara tile tigi ye alakira ye tile naani tigi ye alakira ye jala saba tigi ye alakira ye wal mustafa lillahi bayna ibadihi shafiun lil wara maqbulu yawmi ma'adihi na alakira tɛ a ti ɲɛnabɔ maka kɛ alakira fɛ ka ala kanu ala yɛrɛ de y'o yira na ala yɛrɛ de y'a yira ko ale bɛ ala ka ciba fɛ ko in kuntum tuhibuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah
ako ni maa min n'a sɔrɔ a ka ala ko ye tiɲɛ ye in kuntum tuhibbuna allaha a bɛ kulo min na ala ko la ni tiɲɛ don dɛ n'a ka ala ko kuma ye tiɲɛ ye k'a bɛ ala de fɛ k'o ye tiɲɛ ye k'a bɛ ko kɛ ala kɔfɛ k'o ye tiɲɛ ye fattabi'uni a ye tugu muhamadu la tugulen mago bɛ kanu de la o kɔrɔ ye gindo dɔ b'a kɔnɔ dɔw ni alakira taamana ɲɔgɔn fɛ dɔw ni alakira ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ u taara janaba kɔnɔ parce que u tun t'a fɛ o tuma i ni maa dɔ bɛ yaala n'o ye pɔsɔni sɔrɔ a b'a k'i kɔnɔ nka ala kɛra ko ala mago b'a la ko an ka kɛ ala kɛra fɛ yuhibbukumullahu ala b'an kanu ja ala ka kanu sariti ye ala kɛra ye ni pour que ala k'i kanu f'i ka ala kɛra kanu ni maa o maa ma ala kɛra kanu ala t'i kanu ma an ka kɛ ala kɛra fɛ ka tugu ala kɛra la ala mago b'o de la a y'o de fɔ kuma in kɔnɔ ko pour que an ka kɛ ala kɛra fɛ ala k'an kanu ko an ka ala kɛra kanu kuma ala k'an nafa n'a barika ye kiyaratullahi min kalkillah wa nukbatullahi min bariyatillah wa sufwatullahi min anbiya'illah wa miftahu rahmatillahi lawlahu ma awjada allahu alwujuda wala kad kana ma kana illa min karamatihi jalo dana fɛn bɛɛ ye cɛ min dɔn o de ye muhammadu mustafa ye ala kɛra bange don a tununa bala siɲɛ 3 ko kaba su dɔ bɔra sanfɛ Amina to Allah kale ko kana ale den ta ka yɛlɛ n'a ye ko ale kulo bɛ mankan la ko tufu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko a ye taa ni Muhammadu ye sa a ye taa Muhammadu jira jigina jɛgɛw la olu ka alakira dɔn u taala alakira jira jɛgɛw la olu ye alakira ye olu ye alakira dɔn alakira jira la bamaw na bamaw ye alakira ye olu ye alakira dɔn alakira jira la maliw la olu ye alakira ye olu ye alakira dɔn alakira nana bila sɔɔni Amina to ko kaba su yɔrɔ bɔra sanfɛ ka na ale den cɛ ka yɛlɛ n'a ye ko ale kulo bɛ mankan na ko tufu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko a ye taa ni Muhammadu ye a ye taa Muhammadu jira kungo kɔnɔ fɛnw na u taara alakira jira warabaw ye alakira dɔn suranɲɛ ye alakira dɔn dalen fɛn ne ye alakira dɔn o de kama kuluwo dɔ tun bɛ yen miniya dɔ tun b'a kɔnɔ miniya in b'a den ma fatutɔ ko kana bɔ nin kuluwo in kɔnɔ dɛ ko buna adamadenw bɛna ban Muhammadu Mustafa la don dɔ la a bɛna wolo in kɔnɔ ye k'an ka foli fɔ a ye jalo ala ka maa ɲumanw surtout kiraw danafɛnw b'u dɔn wa sirifiw danafɛn bɛɛ b'u dɔn fo ni danafɛn min kɛra fu ye o miniya sakuma sera o ma alakira ye o fana y'a fɔ a den ye kana bɔ yan adamadenw bɛna ban ala terikɛ la a bɛna don wo in kɔnɔ n'a donna i k'an ka foli fɔ a ye maa min na alakira gɛnna a taara don kuluwo in kɔnɔ miniya ye alakira kasa ta cɛ min kasa ni cɛ tɔw kasa tɛ kelen ye zamzamiyu ni hashimiyu a ye kasa ta a ye njuguti k'i lama k'a bɛ bɔ Seydina Bukari ye sen da wo da la ko fɛn dɔ bɛ yen miniya ye kunkolo kɛ k'a ɲini a nan tɛ kɛlɛ kama a m'i sen bɔ a y'a kin miniyan ba yi sama ka bɔ ko assalamu alayka ya habiballah assalamu alayka ya kalilallah assalamu alayka ya akramal khalqi alallah Muhammad bin Abdullah min miniyan mankan don o fa y'a fɔ n ye o fa y'a fɔ a ye k'e bɛna don nin kulu in kɔnɔ ko e ka dugawu kɛ anw miniyanw ye o t'a bɛɛ dɛ ne bɛ fɛ ka n jɔsi e farikolo de la alakira y'a ɲini baga ka bɔ miniyan na miniyan ka bon sa bɛɛ mɛ miniyan tɛ kini kɛ a baga tɛ mɔgɔ fa alakira de kama o tuma alakira jira ko sabanan alakira jira la jinɛw na kama danafɛn bɛɛ ye cɛ min dɔn o de ye Muhammadu Mustafa ni mɔgɔ ma alakira dɔn ja miniyan kusayɛri ye ja sa kusayɛri ye ja sinɛni kusayɛri ye ni ala ka jɛ ye ala ka kira dɔɔni nɔgɔya an ye o la a bɛ fɔ ko an bɛ kira masali min kɛ k'a bɛ an gɛrɛ kira la wa baraji b'a la i bɛ se ka fɛn jumɛn de fɔ an ye kira kan sali in na kira ka sali ye ala baara de ye ala de y'a ka maa sɛbɛw wele ne bɛ nin fɔ ye siɲɛ caman an ka kɛ ala kira fɛ ka ala kira kanu muso ɲuman furu ye dakan ye nka sunguru kanu o ye sɛgɛn nɔ ye siga t'o la muso ɲuman furu ye dakan ye o ye sunguru ni baara bɛ komi ngɔyɔ o ye gɛlɛya ye i bɛ tugu maa min kɔ f'a ka sɔrɔ a bɛ se ka ko dilan ne y'a f'i ye n ko jala saba de bɛ alakira bolo imamuya jala bɛ alakira bolo katamuya jala bɛ alakira bolo mustafaya jala bɛ alakira bolo o tuma nin bɛɛ kɔnɔna na ni mɔgɔ min ye seli kɛ alakira kan ala de y'a ka mɔgɔw wele a ko inna allaha wa malaikatuhu a ko a dɔn ne yɛrɛ ala ne bɛ baara min kɛ o ye ka seli kɛ alakira kan wa n mɛlɛkɛw bɛ baara min kɛ o ye ka seli kɛ alakira kan ya ayyuhal ladhina amanu
b'a ni bi ko fo ti ko fo ka dugu mala ngolo ni ko I ka ma sebe maw ala wulu de weli ko mumunu aw munu wa dana ala la ko e chere ay soli ke sita ne ala bi minge o de kama ni ma o ma e soli ke ibi dem meleke martaba ko ni ma o ma e soli ke ala kira ka se haga dola ibi ka ko min meleke ni bi duila ni to senge o te senge ni to dimi o te dimi ni boro kono ibina do ala yakuma kono ala ba fo de la fa inna lillahi ibadu idha aradu arada Allah jondo bana ala bulu ni ko na ala ka ke ne ba ke salatu de boke ala kira do sallallahu alaihi wasallam ko je bola ra mamma je bana jugu tora fanda tora kamana gona ika soli chama re ka ala kira ka ko ni soli ka ala kira ka ko ala kira ba don ka to madina soli shen kele ala ni me ko bi soli ka shen ta ala ni me ko bi soli ka shen keme shen keme ala ni me ko bi soli ka shen bakele ni bakele zoro ki su ko bi haram ya ka bo janna tasma torom Allahu akbar o ko fi ala kira di el mustafa Allahu akbar wala ala kira di el mustafa o de ko ala ka kerengereli ala ka kerengereli ala defense subiya bakele da jalo o defense subiya bakele tanga manani fufo dishikani jokala ni sosoni memene ni bamani kana mi ya sabe odi adamadi ita da kwa adamadi ya kuba fala to ika fali Allahu akbar sai min da na falu ga segunde nena eren yabola ita da adamadi ya kuba fala ki ke bafe danda ni wal makulike blakoro ni bulika du na fa fugi segudu dani kono o do ba da ko adamadi ya kuba o adamadi bele mi ya sabe odi na ba ke ni ba mu gannani ni ya so be o mo ko masalan tan sabai ni ya so be o mo ko mo ni duri ni ya so be o mo tan sheki o tawajira suratul an'am ni ya so be o mo ko duri ulul azmi o tendele sagalegale chekele be to bu ko ma excella arabu ko ma ko al mustafa o de aminata de bilbili Allahu akbar kanzul azam al wahid al awwal fi an-nashat al muhammadiyya al fard al ahad fi sifat al ahmadiyya الناتق باللسان حضرة السمدانية شمس حقيقة الربانية لوله ما أوجب الله الوجود ولا قد كان ما كان إلا من كرامته الله أكبر جلو نيكون بافك على صور دما كما على كرافي على يبلون لا كون فوكو يدي فك على في كي كتم على كرافي o mo ba mo de ma sisa ku ba mbaga baga ka bu ka ko ala kira kanu kanu gwazanye ala kira kanu ta kanu gwazanye de shababa o teme na sira mi ga mi sandika de kama on nya nya ni ka don ko sira shidi jonse alama na ala kira te de kama ndi baga baga ka bu aka de mo go tike ni ko na ni ko nge ko ma to jati ke ni ko zo do de ka gele anya do ne ko ala kira ala ka bu ndala ko ni ba fa ala ka kife be ka ala kira Allahu akbar ala ka na fana barka amin amin an karamo hali sisa amitu alakira kula sallallahu alaihi wasallam mena mo mi ni atigla mo kera alakira kanu bagay abe ni fen nunu ke no jumene be sika ya atigla mo la be nafa jumene sa tigima kanye si mo ma alakira sallallahu alaihi wasallam jalo alakira kan kala wallahi doce kan kalkan wuce mai kulka doce kan kulkan wuce mai kalka doce kan kulkan wa kalkan wuce mai nasaba aminata dedi ce kan kulkan wa kalkan wa nasaba ukura di alakira ce kan kulkan ajugo kai alakira mamara chugo na dona diya lafiya alakira kuma ga jama mara chugo mina alakira kuma muso mara chugo mina alakira kuma jugo mara chugo mina na figu kuma alakira ka jama na abu mara chugo mina dala kuma tigu kuma alakira ka jama na ni dona wallahi ani jebe bebe do dona na elisen di alakira ma de arabu ka dona na elisen di alakira ma elisen kumunedo na alakira elisen ta ka blada bi yela bi ni soja arabu ka fe sahaba usigile do amuso ama fa ina nga dumuni ke ama fen sahaba utorola arabu ka ni soja ara fa kira kwantana na ka elisen kira arabu ka tarami sahaba ko kira ye ko ro ke wa ndoro re ye dumuni ke ma wole ma fen dama elisen ko gadi chugo na fi bi yele ako wallahi elisen ko kumunedo arabu ka ne kanu na fen fitini kana dia nya ka ma ya jadu ala kan ni soja fa ale ni soja ko kira re ala ka elisen du ni ko ha dawo do ma ko na fa kumunedo ko de kama nya du ja ala kira ma mine chugo kungai
ni muso ye nin faamu ni cɛ ye dɔɔnin d'i ma dɛ seli fɛtɔ tɛ nin ye e cɛ ko k'a bɛ taafe 3 san ka d'e ma vagisi e ko tɔ bɛ so san na ko e cɛ bɛ so ku kala tɛrɛmɛ na ko f'i ka fa k'i t'a don ko dugu cɛ b'a ka fisa e cɛ ko ni bazɛriti tɛ walima buruden tɛ ko i t'a don o tuma maa min ye vagisi d'i ma ɲinɛ n'i sɔnna ka fɛ a fɔcogo la n'a ye buruden sɔrɔ a b'a d'i ma o tuma alakira fana bɛn ɲini na ni mɔgɔ ye alakira dɔn jamana bɛ lafiya k'a si to san 35 alakaba cira k'a jɔ u ma bɛn a kan ko jɔn ni farafinma da u kɛlɛ la alakira ko u ko an ka nin da in lajɛ ni maa min bɛna nin da in fɛ an k'a to u ka kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ala y'a kɛ u ye muhamadu bin abudulayi natɔ ye alakira nana don ko mamadu ne ye kiiri tigɛ an daamɛ la alakira donna min kɛ alakira ko bɔn a y'a ka jalamugu bɔ k'a bila faso bɛɛ ka mɔgɔ kelen di u ye mɔgɔ kelen di u ye farafinma ta k'a bila a kɔnɔ ka jɛ k'a kɔrɔta bɛɛ ni keleya kama n'an ko an ka bɛn alakira de ko ten bɛɛ sen ka don a la hali du maalankolon a y'a jate ni maalankolon kungo nana a b'a ɲɛnabɔ o tuma alakira ye farakuru ta k'a bila a kɔnɔ ni nin faamuna ka alakira jogo dɔn est-ce que dugu tɛ dilan wa est-ce que jamana tɛ dilan wa musow delila ka alakira fana kɔrɔbɔ muso kɔnɔna b'a fɛ u ye alakira kɔrɔbɔ ko alakira i muso min ka di muso bɛɛ o jira an na dɛ alakira ko ma ko ne muso min ka di muso bɛɛ alakira ye baki kelen di muso in bɛɛ ma sufɛ o ye alakira ɲininka ko ni muso min ka di muso bɛɛ o fɔ an ye alakira ko ne ye baki di min ma wulada in na o b'a yɛrɛ dɔn ne b'o dɔn o de ka di ne ye ka tɛmɛ muso bɛɛ kan muso bɛɛ y'i ka kuru ta ka taa si ma si ɲininka bilen o kɔrɔ ni mɔgɔ min ye nin faamu ka alakira jogobaw dɔn a bɛ yɛrɛ de ka du dilan n'i kɛra alakira fɛ alakira kanubaw ka jɔyɔrɔ tɛ alijinɛ ye dɛ yali i b'a dɔn mɔgɔw bɛ kulonkɛ kɛ alakira n'a bɔnnaw na sallallahu alaihi wa sallam ni Muhamadu ma kɛ alakira n'a bɔnnaw fɛ i tɛ don alijinɛ kɔnɔ Allahu akbar hali n'i donna alijinɛ kɔnɔ alakira kanubaw minnu ye salatu caya alakira kan minnu kɛra alakira fɛ fo ka dama tɛmɛ olu bɛ alijinɛ VIP de sɔrɔ VIP Bamakɔ ka di ko nka palais ka d'a bɛɛ ye ale palais jakuma o bɔnyɛnnen de koyi o tuma ka kɛ alakira kɛrɛfɛ a bɛ alijinɛ so min kɔnɔ salatu de b'o kɛ ni maa min kɛra alakira fɛ ka dama tɛmɛ n'i ma kɛ alakira fɛ sa seli la i bɛ taa janama kɔnɔ ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yaa ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi kajahri ba'dikum li ba'di a ko yaa ayyuhal ladhina amanu aw mɔgɔ minnu ne manera he n'a ni alakira bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ maa dɔw bɛ yen olu tɛ diɲɛ maa basi bonya n'ala ye maa o maa bonya o b'o dɔgɔya ko n'a bɛ kuma alakira fɛ a y'a volume jigin n'a tora ka kuma alakira fɛ ka pɛrɛn n'a fɔ dɔ bɛ kuma dɔ fɛ n b'a ka baara bɛɛ tiɲɛ a bɛ bali min na a ka baara bɛɛ bɛ tiɲɛ wa antum la tash'uruna ka sɔrɔ a t'a kalama i b'o filɛ ko fitinin na ala bolo dɛ o ye ko ba de ye jaa ni maa min ye alakira tanu ka alakira mankutu n'anw y'an ji bila ka kɛ alakira kofɔli ye ala de y'o layidu di alakira ma wa rafa'na laka zikraka alakira mankutu kɛ kun ye e ka kɛ alakira ala m'an kɛra alakira fɛ amin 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 o hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ an ka waati bɛ ka boli ka na dɔɔni an y'a ye k'a fɔ sunkalo kɔnɔna na san o san sunkalo jumakun laban i bɛ segukaw fara ɲɔgɔn kan baara in laɲini jumɛn de b'a kɔnɔ ani aw bɛ jumɛn de kɛ a kɔnɔ o la sunkalo juma laban segu n'a mara bɛɛ maa t'o fɔ maa ye n b'a fɔ mali yɛrɛ kɔnɔ sa ala ni aw sirifila TV yɛrɛ sababu la mali bɛɛ bɔra kira ka dafejɛ ka sunkalo juma laban zawiya b'an bolo an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yaakɛfi kɛ siɲɛ caman ka hasbunallahu kɛ siɲɛ caman ka kul huwallahu kɛ siɲɛ caman dimanche su o dimanche su an bɛ maa fara ɲɔgɔn kan maa min bɛ taa fo maa 1000 ɲɔgɔn na ka salatul fati kɛ ala ka cibaa kan fo heure 2 n'o dafara o tuma jumakun 4nan n'o juma laban ye k'a daminɛ 9h la ka taa midi la an bɛ jɛ ka ala deliba de kɛ jamana ye kɛrɛnkɛrɛn ka dugawu kɛ jamana ye an b'a la san caman ka dugawu kɛ segu ye mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ ka n'u hamina mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ bamakɔ sikaso fo yɔrɔ bɛɛ ka n'u ka hamina dugawu bɛ jaabi a kɛnɛ kan n'i ye buna adamaden ye tile kɔrɔ jaloniya jama ye ala deli do de koyi ne tɛ foyi fɔ mɔgɔw ye fo ala ka ciba parce que n'a sɔrɔ ne man ɲi alakira kɔni ka ɲi n'a sɔrɔ ala dimi bɛ ne kɔrɔ ala dimi bɛ alakira kɔni kɔrɔ fo muso ka s'a cɛ deli cogo la yɔrɔ a tɛ fɛn sɔrɔ a bolo n'i b'a fɛ ala ka fɛn k'i ye i bɛ alakira de tanu
ami ma baba de be ka kenaka ambe ala den de ka nyere ka ala den ka jamana ma wotigu dentigu furtigu no le bakila jalo bitari bomuna we ma chaman tarabi bomuna e santani wona vla be de so allah ka farahamu ka min be ni kalande ni ma mbolo ala beldi kile koro do ti hali sigara soro na mi je ka wuli ka anjo labana ka antagaja ka ala kiram majamu ka ala kiram majamu ka ala kiram majamu fo be satulu jika ala kara gine minu gani ala ci ala kara temena yara minu fe sangini wulu vla wuleli ka do hijabu zulmati kono ka do hijabu nuru kono ka do hijabu bakai kono ka do hijabu ula kono ka do hijabu sumadania kono ka do hijabu kahari kono ka ti sedda bisatuli fi safe fo do fala yara ko ala kara ma ko azama sha'ani wartafa makani wa azza sultani ana kadil hajat malikul muluki muhammadu anta habib rabbil alamin min gadi yebi afani yara mbaki wala mi sura ka handega jaka nga hamisiri ka jama ka hamisiri ka doroke o mana o de sungalo jumala ba ala dilin mi ke kulangate hali suratul fatih kana sigila segu ko ba shiriya ni ala ka je ni ala sonama abara bedam wati jumena wati jumena sogoma neveri juma nata ni ala ka je ni sungalo jumala ba neveri wati katabla di midi abiba mo ba saka ta jumana ni ala ka jeng never katabla midila ni ala sonama ala dele bawde be ka ko no singalo ko na juma ami sigi ka ya kefike juma ami sigi ka hasbuna allah ke ka kul huwa allah ke o mana dimashi tuta salatul fatih o ma ko le bi che ka be juma la bam ni ala sonama ni ala ka jeng ankara mo an wati na chuya kama ni be ko fe wele da kan jume bi bolo ka nyesi islam uma anya ye ka fo ni wati na ya bani wulika joke ka nyesi mali islam bema doni kala be la seli kala be mali be ko be ga fara nyon ka anga be anga do dakelen fe ka bo dakelen fe islam ya sebala ma mi anga sin jamana ko ande ala fuka ala barkata jalo nere kanyo ani fa ni ngaramgo ni Seydi Sharif Usman Madan Haidara afoliti bani bulu Haidara bi mawni yoro jan chedo tarafu ni ngasu aku dafeja aku ikache aku fami imamudu ni ngache juna aku karama Haidara aku ni chugo de ba do ne karamgo minungo on ni karama Haidara te hakilla kelena nga kiyerela imamu do ko na foro ko folo wati do imam maliku vora chugo mina ko afiro joro ma pafi abi yeli kere mina wa foro tobi ale kuruna kuma na foro tobi sinu wala Allahu akbar na mabanya alakra de java sallallahu alaihi wasallam alakra jamatigi shita fe ka jamaka farafara kata alakra ka tabulo ka aka dumuni ke woroi ere flaka fa Seydi Sharif Usman Madan Haidara ay mo fara nyonga dugumina ay ere yo folo do ni ya dugu ka so camera ma kenina net mo kenaka aka salo ko nay angla ka ta fusuna mo ka misiri bala kata kuma foi net mala donc ko fe dongo ta o conseil te fana kera o conseil misiri la ama saka nawla aka day ni mu forbe mi wuli ka jomina fa ni de ni e akra dugo de sallallahu alaihi wasallam alakra manani foyi fo be alakra manani foyi fo kiriya alakra manani foyi fo hinenyoya na yo bi ami dora de lande alakra taala ma Seydi Sharif Usman Madan Haidara abi wuli ka jom na sallallahu ga saka be ni mo mi alakra kan la ne do fo kuma na sidan karamo ba de de wajunula uti alakra do amika kitabu kala na andi alakra yare de don wa alakra bonaw be do fo alabi doni bonya di madoma e place de be alakula ala to di je machima ni tasrifi al moriya kono al moriya kono ni yen latifu bo ka latifu hindi bo kemeni mo kono ndo sigaro mata o bita sherifu de bo o be kendara ushima ya adabul kabiru soro ni sirifi ma dima ti sirifi ni ya wuri ka so haga ma batasma wulila moru yen mo bado o doni ko na place do be alata di deveshima mashidi sala jarabu koro ni sirifu te Allah bade ba anda Sharif Usman Madan Haidara ka sirifi ala suno ni rabi dalika na jara le ramu ko tibbe na ko aka itaji ka bura aka mobili ka cha duma ba ka so aba lafiya aka wuli ka jo jamana ka fika be ya alakra jogo de wa alakra yo de kele ke folo ni mo ma ba tsaka fudla ni ma fu sa ko alakra be de nawa o ni karamo yo kala ngo don hala ni mo mo ti tabulo kelena kuno no shumi gat mane fi
k'anw jala gɛlɛya ka chrétien wele anw b'o fila kojugu de koyi anw b'a ni chrétien la ye ɲɔgɔn fɛ bɔra ala ko la an bɛ siran de koyi a bɛ se ka an b'a dɔn k'a bɛ ɲɛ mɔgɔya la nka an bɛ siran la mais an y'a y'an karamɔgɔ fɛ a san damadɔ ye nin Segu chrétien ɲɛma pasteur ne b'a wele ka taa n ka suntigɛ kɛnɛ kan kunna a tun bɛ yen zawiya la an ye su tigɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dumuni sama sama a ko tɔw t'an wele dafajɛ e b'an wele n ko n y'a ye karamɔgɔ la n y'a fɔ video la a bɛ na ye o tuma alhamdulilayi bɛn o de bɛ jamana in suma karamɔgɔ Hayidara ye wulikajɔ min kɛ jamana in kɔnɔ walasa an ka bɛn a ka fɛn o fɛn hali mawuludu a bɛ thème minnu d'a kan a bɛɛ y'o ye a bɛɛ bɛ kɛ ne ɲɛna ala k'an ni sababu bɛn amin foli laban jumɛn bɛ ka da nin kan alhamdulilayi n bɛ foli fɔlɔ aw yɛrɛw la télévision mɔgɔw n b'aw yɛrɛw fo k'aw barikada ka tila k'an karamɔgɔ fo ne ye Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ye a ye kira ka dafejɛ kanu min na n b'a fo k'a barikada bɛ salanko an nana sun tigɛ a fɛ an nana sɔrɔ an taara retard la a y'a sɔrɔ suntigɛ kɛra a ye saga kelen kuturu n'a kini ne n'ale ni n ka gardiw ko dafe a dun ko karamɔgɔ mana kɛ burusi kɔnɔ karamɔgɔ ye cogo o cogo saga kelen kuturu ka ca koyi o tuma o bɛɛ ye kanu de ye o bɛɛ ye kanu de ye a y'an kanu bonya min b'ale kan ale k'i kɔfilɛ anw na k'an yira o ye ala kɛra bonya de ye sallallahu alaihi wasallam n ka kalanden minnu bɛ an fɛ yen n balimakɛ Mamadu Musafa Ture an b'a fo ani n ka musokɔrɔba ani n ka kalanden bɛɛ zawiya kɔnɔ ani Segu ka bɛɛ hali sisan Segu dugɔ min bɛ kɛ arajo la an bɛ bɔ yan sisan an bɛ don o kɛnɛ kan n ka kalanden minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan Abidjan an b'u fo Bakante bɛ fo Abidjan an b'a fo k'a barikada ani Lasi ninnu Kɔrɔkɔ an ka kalifa bɛ Abdul Karim Darame Kɔrɔkɔ dafejɛ zawiya Nurulahi la Kɔrɔkɔ an b'a fo k'a barikada a n'a ka kalanden bɛɛ an ka kalanden minnu bɛ bɛnkɛ an b'u fo salanko an nana bonya fɔ karamɔgɔ ye u ye du terrain d'an ma ka tila ka zawiya jɔ a la ka an si so place k'a la ne ko ala ta de ka gɛlɛn ka zawiya jɔ ala sɔnna zawiya jɔla ka ban kunun u ye su tigɛ a kɔnɔ ala ni an karamɔgɔ Hayidara fiɲɛ bɔra a kalama n'a ka dugawu ye bɛn ka kalanden ni cɛman ni muso an b'u fo Segu kalanden an b'u fo an b'aw yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnma ni ala ka jɛ inshallah Ustaz an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye hali sisan san caman bɛ ala bolo i kana fara an kan baara in na an ka jɛ ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Segu bɛɛ fo i tɔgɔ la nin waati na ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka wele da kan ka ɲɛsin Segu ka bɛɛ lajɛlen ma juma nata bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu kira ka dafejɛ ka kɛnɛ kan Segu Jara transport carré ni faral'o fɛ dɔrɔn a ma se i ka ɲininkali kɛ i bɛ bɔ a yɔrɔ kan a baaraw bɛɛ bɛ daminɛ sɔgɔma 9h ka taa se midi ma ala kosuma ni ala wele juma laban sunkalo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen o hukumu kɔnɔ an bɛ sɛnsɛn ka na fɛn min ye kɛnɛyako nasira ye dɔgɔtɔrɔ ko madame Konate bi alhamdulillah Isa Jalo an ka dɔgɔtɔrɔmuso n'o ye Tata Kuje Ture ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna la a bɛ kuma fɛn min kan o ye ɲɛnafilɛli yɛrɛ ɲɛnafilɛli hukumu kɔnɔna la a ye fɛn min sɔrɔ k'o fɔ an ye an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Mama fɛn min ni teliya an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na. Eba, e ta ye fura bɛ ne bolo. O bɛ cogo di? Cɛni paga ɲinɛ. Nin ye te jumɛn ye? Te Zeyina. Zeyina. I tɛ dɔɔnin k'a la. Tiɲɛ na Zeyina. Ne na ye kalaya dɔɔnin. Cɛ. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa? Aw ye te Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko te kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka te Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa te Zeyina de ka
Ya be galabu kɛnɛya de. Zeina. ani wole nyuman do me kata aw bela jeli ma mali kono ani mali ko kan aw munu matara falindu shirif la jawaran sula sanga an wakati aw bismillah ko kura doktora ko jam kan kanaka jam kan min sri kunyi ka aw kuna foni ani ka aw la famnya wali ya minu ni an matarafa akachala ami anga shundu kasoro amake ni kololoyi anga kene yawma kasangani sungolu la horama kadu abi osiraka bi doktora ko jam kan mitali ka fami kan ori aya fo anga jam kan tamanina ka fo ko dorogu yi fayi mi misika adamade hakili mile ka hakili ka tayi ka ke jonyi abike sababu ye ni hakili ma soro ati lafia hukum konnana jatemine we ayira ka fo dorogu te fen doro ambe minta kalan we ayira fen do be no abi fo mima techno dependance okoro ameseka an cerveau no ya hakili ka dorogi kasora ama furami ama dorogu sama foshi fen do be se ko kan cerveau la oye anga ekarama fenwi amedoni mina ikobi akeranta bului an chamambe no telephone flani sababa mbulu ni dona dukele ngono ibeta soro bestigli me yoro kile nga shi hakili ni shi tate nyogon fe mansaw ka fara diunka beni ka telephone do wa bebi ka fa aka don ka fo telephone fene dorogudi kadaka afene be se ka adamade hakili min fe o fene be no ko ka suru ila abese ki yorama janya ka bo belajilina fe munu nga janyila abila surunya ola o be ko fe kalon ya yira ka fo ni anye mena telephone na fen do be no namba fama lumière bleue o be ka sababu ye ka fen do se nyema o mai hakilima hormone do be no lu be sécrété farkolo la no lu sécrété farkolo la o be ka sababu ye ali farkolo min degle no ka sunoga wala saka lafia abe ka sababu ye ka dobo farikolo ka sunogo tala farikolo min te sunogo kanye o be ka sababu ye bana kuntan chama me nyeshi o farikolo ma tension na bana ubola dusuku na bana wera ubola diabète cancer la bana o na nyogona chama min ba ira ka fo farikolo mo go be lafia la akilla nini awan bela jeli family ko nyumon soro bi kuno faniyawla aw ni ci aw kanyama dalila ka nyini ankele ngele na bela jeli fe angani la dilika nunta ka baraka na yi wala sa anga kana ya ulu be se ka sabati ko nyuma to ya mina ni aw mo bi kuno faniyawla jam kay ko fe obsika an wuli ne ga juru sira fe no de vitalike 72 44 56 18 akambe ma fem limite la manga rendez-vous erinji ha ndoni ante flying wa kamantena eba ita fura bene bulu ha o beto godi cheni pakaine ni te meni te Zeina itu don nyala chena Zeina of nina ikala ya doni hai of Ece aw mako be damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye te Zeina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko te kelen min ma ko fɛ can hayita ca tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka te Zeina k'aw taama ɲuman ye Zeina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa te Zeina de ka ya be galabu kɛnɛya de te Zeina
an ka dɔgɔtɔrɔ fo ka a waleɲuman dɔn ka Mali dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na. Ka an balimamuso fo n'o ye Tata Kuji ye a bɔra ka fɛn min fɔ an ye sisan n'o de ye aparemafɛnw filɛli wagati bɛɛ k'i yɛrɛ suguliya ka taa telefɔni na a y'a yira k'a fɔ fɛn min fɛn cɛ ɲumanba tɛ a tilala k'a fɔ an ye tuguni ko fɛn minnu bɛ se ka dankari mɔgɔw ka kɛnɛya la i b'a fɔ ka taa hakiliyan fan fɛ n'o ye dɔrɔgu ye a ko dɔrɔgu dama tɛ mɔgɔ la fɛngɛ a y'a yira k'a fɔ ko telefɔni ni écran-mafɛn ninnu fana bɛ se ka kɛ parce que sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ni ɲɛ jɔlen don a kan a bɛ se ka fɛn dɔ se mɔgɔ hakili ma hali fɛn minnu b'i kɛrɛfɛ kuma dɔ la i t'olu ye o bɛɛ b'a yira k'a fɔ wagati bɛɛ k'i yɛrɛ la intéressé ni telefɔni fɛn min don fɛn cɛ ɲuman tɛ an bɛ a ɲini Ala fɛ faamuya ko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ka dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ka a bolo mɛn a ka baara la. Ala k'o duwawu minɛ hakili la nin babu in kɔni mɔgɔ caman b'a yɛrɛ ye nin kɔnɔna na telefɔni kɛmɛ bi a ye du kɔnɔna barow tiɲɛ a ye gɛrɛn barow tiɲɛ mɔgɔ bɛ da ni telefɔni bɛ wuli ni telefɔni ye. Tuma dɔw la aw yɛrɛ a sigilen bɛ kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ bɛɛ ɲɛsinnen don i ka telefɔni de ma aw bɛ sigilen bɛ si hakili tɛ si la bɛɛ mago donnen b'i ta de la. K'a ma ɲi hadamaden yɛrɛ a ma ɲi yɛlɛyeli ma a bɛ se ka jouer hali mɔgɔ hakili yɛrɛ kan parce que tuma dɔw la i b'a ye kɛrɛnkɛrɛn la minnu yɛrɛ bɛ jouer yɛrɛ kɛ hali ne yɛrɛ bɛ o kɔnɔna la i b'a ye tuma dɔw la i bɛ k'a la i hakili tɛ kɛ fɛn wɛrɛ la kan i mago bɛ ale dɔrɔn de la o wagati la i bɛ ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ i bɛ ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ c'est hali denmisɛnninw bɛ kɛ i kɛrɛfɛ a dabɔlen don yɛrɛ la nisɔndiya kɔnɔ maa bɛ taa ɲinɛ a woloden yɔrɔ mɔgɔ bɛ taa ɲinɛ a woloden yɔrɔ min na a dabɔlen don yɛrɛ la yɔrɔjɛ kan tuma dɔw la a bɛ se ka mɔgɔ kɔlɔlɔ bɛ a kɔfɛ quoi fɛn dɔ ma kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi n'a sɔrɔla a bɛ ɲɛnafin bɔ i la i b'i kelen na ka sɔrɔ i tɛ kelen na i bɛ ka ɲɛnajɛ nka kɔlɔlɔ bɛ a la i ka kɛnɛya la kɔlɔlɔ bɛ a la i ka farikolo kɛnɛya la i ka hakili kɛnɛya la dɔgɔtɔrɔ de fɔ ko dɔrɔgu bɛɛ lajɛlen tɛ an bɛ furakisɛ min kunu walima sisimafɛn minnu bɛ sama égaramafɛn minnu n'a b'an ɲɛkɔrɔ sanga ni waati tuma dɔ la an bɛ k'a lajɛ an tɛ ka fɛn yɛrɛ lajɛ a la min b'an kalan an tɛ ka fɛn lajɛ a la min b'an jidi an ka diinɛ yɛrɛ la an ka mɔgɔya jogo ɲumanya la tuma caman an bɛ réseau kan an bɛ ɲɛkɔrɔ écran kan ka fɛn lajɛ min yɛrɛ bɛ jurumu se an ma a bɛ lagosi se an ma tuma dɔ la an yɛrɛ b'an den k'a filɛ hali an t'a fɛ maa k'a filɛ n'an y'a ye ko maa dɔw bɛ na filɛ an bɛ maloya o tigi ma an b'a dabiri an bɛ teliya k'a fiti ka bɔ yen bon ninnu ye fɛn de ye adamaden i tɛ se ka fɛn o fɛn lajɛ jama la i yɛrɛ b'a ye ko ɲuman tɛ mais an bɛɛ lajɛlen passionnélen don bi maakɔrɔba kunda denmisɛnnin kunda maa kalannen kunda kunfin kunda bɛɛ ko écran touchement bɛɛ jɛnna pigipigini kɔ a bala ni pigipigini yɛrɛ b'i bolo yɛrɛ kɔni a bɛ komi telefɔni t'i bolo parce que bi nin fɛn kɔni telefɔni ko kɔni a kɛra ala lajarabi dɔ de ye bɛɛ de bɛ nin kɔnɔna la sisan mɔgɔ tɛ yen ko min bɛ bonya a filɛli ma quoi a ja ninnu de bɛ se ka k'a différence ye donc bɛɛ n'i ka telefɔni ta kun de don mɔgɔ dɔ bɛ yen tuma dɔ la i b'a sɔrɔ telefɔni b'a ɲɛkɔrɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛ recharge de la sanfɛ dɔw bɛ yen olu bɛ jouer de la sanfɛ dɔw bɛ yen olu tɛ dɔrɔn ka denmisɛnninw ka u ka kulonnifɛn ninnu dessin animé ninnu dɔw ka fɛn ye dɔw bɛ film filɛ a la dɔw bɛ kuranɛ a ka ca wa bɛɛ n'i yɛlɛkun don ne ta ko jouer kɔlɔlɔ yɛrɛ ye min ye bi denmisɛnnin ni nɛgɛnna denmisɛnnin san fila san saba san naani o de bɛ kasi a bɛ nɛgɛ ni min ye bi ka masa yɛrɛ ka telefɔni d'a ma k'a bila jeu la a ka kulonkɛ k'a la bon den min kɔrɔbayara ten ka taa kɔlɔlɔ don maakɔrɔba ma jango den min fitinin bɛ ka taa n'a ye ten cogo la o sini bɛ ɲa kɔni o caman de bɛ an ka société kɔnɔna na i b'a sɔrɔ ni denmisɛnnin kasira dɔrɔn a bɛ lada de ni telefɔni dɔnkili dɔw b'a la wakɔrɔ dɔnkili ninnu dɔw b'a la k'a di an bɛ dugawu de kɛ fana k'a ɲini mɔgɔw fɛ k'u kɔlɔsi nin fɛn ninnu i b'a ye a bɛ fɔ ko a kɔlɔlɔ ntan tɛ bɛɛ ka essayer ka i yɛrɛ bɔ a la ka i ka denbaya bɔ a la n t'a dɔn n'a fɔra i ye fana a ka ca Ala fɛ a b'i dɛmɛ Ala k'an dɛmɛ hali sisan k'an kisi a kɔlɔlɔw ma an b'an ka dɔgɔtɔrɔw fo k'u waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ Usa Jawara i bɛ labɛnw sabati an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na bi nafila di mɔgɔw ma ni Ala ka jɛ ye. رمضان
ka ju Prisia ɲɛda kuraw la kodɔn u lasagolen ko ɲuman ka na t'u kɔnɔ yiridenw kɛnɛ a n'a jaabi sɔrɔ minfɛn kelen min na Prisia ka lemurubaji o bɛ fanga ni kɛnɛya di d'aw ma Prisia manw o ye mangoro balamo gɛrɛgɛrɛw de sugantilen ye k'a nɔnɔ b'aw ye ni Prisia anana ye a ye jabibi kɛnɛ duman ɲɛnafin b'aw la Prisia ka biyageji timiya ale tɛ fila fɔ wa Prisia ka cocktail n'i ma nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya Prisia anana koko ni fɛnw ka loloni a bɛ kɔni maa t'ale kɔrɔfɔ maa ye tuguni ni Prisia ka jus kɛnɛtimaw ye a yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان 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 السنة دي أمي أستاذ رافوكا وليماندو مكونو بينافلا Alhaji Amadou Diallo bi ye sunkalo tile 19 ye o b'a yira k'an bɛ tile 20 su la o nafila ye jɔko 10 salamu bila ko 5 alifatiya kalanin kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafalen i b'o kala siɲɛ kelen kelen kul huwallahu ahadun o suran dafalen i b'o kala siɲɛ 3 n'i ye salamu laban bila ya shahidu i b'o wurudi siɲɛ 100 su na nafila sunkalo su 20 don jɔko 10 salamu bila ko 5 alifatiya kalanin kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafalen siɲɛ kelen kelen kul huwallahu ahadun o suran dafalen siɲɛ 3 n'i ye salamu laban bila i b'a wurudi ya shahidu siɲɛ 100 n'an y'a kɛ ala ka minɛn bolo amina amina ala ka o duwawu minɛ nafila ninnu ka ɲi an b'a ye k'a fɔ nafila salibagaw ka dɔgɔn parce que ni sunkalo kɔni sera tile 15 ma kare kɔnɔna jama dɔ bɛ bɔ a la misiri kɔnɔ jama dɔ bɛ bɔ a la k'a sɔrɔ a tan laban baraji b'o de la mais an fɛ jamana in kɔnɔ Bamakɔ kɔni yan a tan laban kɔni n'o sera nafila salibagaw bɛ dɔgɔya o b'a la parce que o b'a sɔrɔ a bɛ to alimami n'a ka jama bolo o b'a la ka ca la fɛnɛ i b'a ye kuma caman maa caman bɛna sun tigɛ so ka nafila bɛlɛ ni an sera tan laban in kɔnɔna ma i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ sun tigɛ u ka feerekɛyɔrɔ la olu minnu bɛ misiri animé o caman bɛ wɔlɔlɔ ka bɔ misiri animation na o ye yala dɔw yɛrɛ fɛnɛ y'a daminɛ ni vitesse dɔ ye kalo bɛ taa se kuncɛyɔrɔ ma kuma min na saliya bɛ na ji min ta bɛ caya kɔnɔbara bɛ giriya senw bɛ giriya nafila seli u b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛna ko n ye dɔ kɛ o fɛnɛ bɛ wɔlɔlɔ ka bɔ a la komi alimami ye alimami ye hali ni maa ma na ale jagoyalen don ale mana sɛgɛn cogo o cogo n'a y'a daminɛ ale kɔni jagoyalen don a dun alimamiya dun fana ka di dɛ ayiwa kuma dɔ la tuma dɔ la a fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ bi da la dɔ de o a kana kɛ cogo cogo a ninnu ka sogoro sɔgɔ n'o farala ɲɔgɔn kan ka o di o fana ka fisa a ye nin mɔgɔ bɛrɛ ma na ni kalo kɔni ni sogoro ka sɔgɔ di alimami ma Isa Jawara y'a fɔ cogo min tile tan laban ninnu kɔnɔna la bolola baarakɛlaw ani ka se feerekɛlaw ma o caman bɛ sun tigɛ u ka baaradaw la u bɛ nafila selikuw senfɛ o b'a la mais sunkalo tile tan laban o b'a sɔrɔ sunkalo sera an kana kɔrɔbɔyɔrɔ de ma an kana kɔrɔbɔyɔrɔ i b'o dɔn o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu donna a la a daminɛ a ka nɔgɔn bon n'a sera a cɛ minɛyɔrɔ ma dɛ olu bɛ buruburu ka b'a la a tɔ bɛ to an kana dama de ma an sunkalo an b'a sama ka taga o la o bɛ to mankaw de dama e yɛrɛ fara olu kan i fara fɔ ko mankaw bɛ se su ma i t'a to mɔgɔw k'i fara kan a Konate parce que a laban bɛ kɛ ten tɔ de n'a sera ŋana minɛyɔrɔ ma ŋana kɔrɔbɔ ma minnu tɛ ŋana olu bɛ burun ka bɔ a la minnu ta ye bin haki yɛrɛ ye olu de ni kalo b'a tɔ fori nin kɛlen ka an bɛ foli bila ka taa Mali muso bɛɛ lajɛlen ma bi ye 8 mars ye musow tɔgɔla don jamana in kɔnɔ diɲɛ kɔnɔna na an bɛ foli lase an ka musobaw minnu bɛ ayiwa an ka togodaw la sabula ni 8 mars fɔra an caman bɛ Bamakɔtaw de ka sɔrɔ muso minnu bɛ togodaw la minnu bɛ taa u ka lɔgɔninw tigɛ ka n'a mara minnu ni olu ye folonikɛlaw ye n'u ye nakɔtigiw ye ni u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye
u bɛ musakanin fitinin min fara ɲɔgɔn kɛ u b'a kɛ ka du kɔnɔna k'a dɛmɛ an ka togodaw la olu tun bɛ fɔlɔ olu de la sabula olu sɔnna u ka olu degun u ka o tɔɔrɔ ka musoya valeur sɔrɔ ka valeur dilan ni a ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na Bamakɔ ta kɔni olu y'a uniforme donnaw ye Bamakɔ ta caman y'o de ye uniforme don dɔrɔn tɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na i b'o fari de da minnu bɛ togoda la olu fana ka sigi cogoya de ye o ye Bamakɔ yan fana o fana n'a réalité bɛ ɲɔgɔn na tuma dɔ la n'a fɔra tɔgɔ Bamakɔkaw de b'a ta ka ɲina u kɔ i bɛ marché minɛ u ye nin kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ a mouvement ninnu n'a bɛ ka kɛ u b'a kɛ ni togoda musow de ye mais n'a sera nafama yɔrɔ la a nafama yɔrɔ Bamakɔ o muso dɔw de bɛ yen olu de b'a dun an b'o tiɲɛ fana fɔ komi ne tɛ a nafa sɔrɔ yɔrɔ dɔn n'a ye a fɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ dɔ de kalama ka ni cɛ ka bɔ a la dɛ e de tun bɛ fɛ ka Bamakɔ ne bɛ ka kuma fɔ ne ni n ka dalu e nana e ko yɔrɔ bɛɛ n'a sigiyɔrɔ de don yɔrɔ bɛɛ n'a sigiyɔrɔ ye n'i bɛ sa ko togodala musow bɛ taa lɔgɔ ɲini u bɛ nin kɛ tan u bɛ ko caman nin kɛ mais Bamakɔ yan fana aw minnu fana bɛ an fana bɛ dɔ la ne man ban u b'u seko kɛ baaraw cogoya de tɛ kelen nafama yɔrɔ jumɛn de ye o marché ne yɛrɛ ala sɔnna ma nin ye don ye misali Amadu Jalo y'a fɔ cogo min na o 8 mars a daminɛlen don diɲɛ kɔnɔ bi k'a fɔ ko musow tɔgɔla don do bonyamasegin don k'a ɲɛsin balakaw ma fo kuma dɔ la an b'a ja ɲɔgɔn bolo k'a fɔ ko musow u man ka don gabugu kɔnɔ a don cɛw ka tobili kɛ cɛw ka fini ko ka du musoya baara dɔw kɛ ka ja musow bolo ko nin y'aw ka fɛti ye a n'aw bɛɛ lajɛlen don i y'a fɔ cogo min na Bamakɔ uniforme don b'a la o tɛ baasi y'a la o ka ɲi cɛw kan k'o san ka di musow ma ka musow laja an bɛ karamɔgɔ dɔ dɔn a muso tɔgɔ Mariam Dabo mais n tɛna karamɔgɔkɛ in yɛrɛ tɔgɔ fɔ yan a muso de tɔgɔ Mariam Dabo a bɛ Bangoni Arazɛli la wajulikɛla karamɔgɔ don nin don ninnu yɛrɛ fɛ ale bɛ tobili kɛ nin don ninnu fɛ a bɛ to tobi a bɛ tobili kɛ a bɛ minɛn ko mais ni tɔgɔ fɔ yɛrɛ wajibiyara an bɛ jagoya k'a tɔgɔ fɔ sinon n tɛ fɛ k'a tɔgɔ fɔ a bɛ fɔ ka ban e muso tɔgɔ fɔ e quartier fɔ ka ban ne muso tɔgɔ fɔ a dɔw bɛ yen karamɔgɔ yɛrɛ ja yira a y'a dɔn ka ban a tɛna karamɔgɔkɛ ye tɔgɔ fɔ ka d'a kan sirifi don n b'a tɔgɔ to dugu la a ka sirifiya kama ni ala sɔnna ma ale bɛ tobili kɛ hali n'a sɔrɔ an dɔgɔkɛ Alifa Jalo ale tɛ tobili kɛ a denw fɛ sa nka a bɛ minɛn ko o fana dɔ ye o la an bɛ muso bɛɛ fo ni muso tɔgɔ fɔra Mali kɔnɔ yan an tɛ ɲina muso bakɔ ni ye musoya danbe to a la ka musoya valeur to a la ka taa da n'o ye Haja Bastan Tarawele Madame Haidara an b'a bolo kɔrɔta yan fo don mana ka nin don ninnu musobaw mana fɔ ni Mali in kɔni kɔnɔ yan Haja Bastan ale ka kalanso fo ka diɲɛ wuli a tɛ tunu wa musow tɔgɔ mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ a tɔgɔ b'a lisi la u ko ale de ma ko Ummul Umma ko mantonba université don Bastan i b'a jɔ yɔrɔ min ɲɛsinin don i ma Bastan ko la i bɛ se ka kuma ka ten de min kɔ donnen ma i tɛ fɛn dɔw la o ɲɛsinin bɛ min fana ma o fana bɛ se ka kuma ten Bastan ye ŋana ye ni ala sɔnna a ma nka ala y'a garijɛgɛ don ŋana fɛnɛ la n'o ye Ba Madani ye siga foyi t'a la sali ala rasuli karim an bɛ ala deli ala ka u kaburu nɔrɔya u fila bɛɛ lajɛlen o hukumu kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka na an balimamuso Aminata Tarawele a k'a bi dumuni dilantaw la an ka se k'a dɔn mun bɛ sen na ani mun dilanna bi an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ Malien bɛ ji seleke naani ye an fili bɛ aw bɛɛ tili aw bɛ kɛ a balimakɛya jeli i tɔgɔ ye Mahamadu Tijani komi ni sigiyɔrɔ bɛ Senegal ma bi ye donba ye o y'a bi don ye ne ka di dɛ bi an balakaw ka don ye n'o ye o ye 8 mars ye o kun kɔnɔna la ni ye a yamaruya ta o yɛrɛ de don k'a la an balakaw ye u bɛ nisɔndiya bi don ye ka bɔ o la an bɛna n'o tobi an bɛ jɛ an bɛ o layi an bɛna nafɛn minnu utiliser bi ka an ka tobili kɛ o de bɛna présenter aw ma an b'a daminɛ ni tigɛ tobi mayonnaise b'an bolo yan siyɛ b'an bolo moutarde b'an bolo épices b'an bolo kɔgɔw bɛ yen nɔ sɛfan ni jaba avocat bɛ yen poivron bɛ yen céleri persil
mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ b'an bolo yan nɔ ka fara an ka jɛgɛ kan an b'o yira ka tila ka o jigin bitɔn bɛ ja dɛ a bɛ ja fo ka taa fɔ a bɛ ja donc an ka jɛ an k'a kɔlɔsi ɲɔgɔn fɛ. Sisan nɔ an ka lɛbɛli na kɔmpiutɛr an ka tɔ tigɛli bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan an bɛna se yanni etako de ma an ka lakɔsi n'o ye n'a fɛnw bɛɛ ka jɛlen tigɛlen k'u ɲagami pour que ka se ka jɛgɛ fiɲɛ o dunni fɛnw nɔgɔya ka sankɔrɔ ta. No, no yan lang. Jangan apa dan mama kan pada ya ni jinak ye mais kimi université ti la ko na musu de adoka mo fokk ma de cheba bu kala wabati ni fene to la kana ni sojet basanti fula abi am episode ngabo episode fene hana ko mais ba so tare la ka chama be o ti so bluma so ko ti jonyale ta ya ga fakile ba paulishi shumsula e joroko ne hono ni kam me no ni hono e ciao ma do ma to ya su de kana c'est basé communication Zam masih kasmika tuji maro sebelum kita pun ibu kali cimna kapang kui tanah komunitas negara tisong bola lagi abu kau pin nondok atau tolana BTS memahami seroka jadi mereka doni dokter orang sudah akan juji andani ajarannya menjara fokus foyena sesuatu ni clara tu beli belajar na suntik ekonomi okera herela alhamdulillah donc kamana Dominique sisa anga Dominique la beni be anino donc kanal baba ambulu ya tamara fena ba ambulu donc Dominique koneke tai donc ame fiti ni ndrongi terorem so ni terorem so bale bu tatu yoro et donc sidu fene ba ambulu anino zere ani numero ni kom ni ala yiri de gere numero di gere o fene ba ambulu anino ka anda potili ani donc ama fay au bismillah ma Dominique na gitu enough itu soal ramah ya itu soal ramah ya ibu tu kau minabi nafo ayo no nana alabe sosikala ngale aku lo juga nunda dan boleh wanit naja ya bahasa jip ije naya kita toko juga aja acara don acara saja tu me dis dima me dis sur 10 dima lo acara de voilà donc libéré baja libéré donc tellement que vraiment je vous exhorte vraiment bien opéra di akira bi marsi ya ma ke bi marsi vraiment anga bon sula ni soja on balon sula ni soja anga paula ni soja tidak kebukan la drama kadung senung bala yang senung bala karena sunyi kacang dong ka pet se ka foka dalam aja ka gitu banyak mani ayo ke segi beja balma beja fu beja dening baya beja vraiment sabachu fele bela do mame de gore ka sono lo yana ka tima ki mano amine ala ka
Sherifukɛ yɛrɛ a n'a ka denbaya Ala ka mɛn a kɔ an bɛ dugawu kɛ silamɛya Ala k'a jidi silamɛya Ala k'a jidi Ala ka fi wala fu tutu Ala ka diba ka Ala ko sɔ Ala ka an ka dugawu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen suma dɔn min yana min kɔ ka taara n'a fɔ o wajibu ka an bɛ mɛtiri kɔnɛ fo ale ye cɛ bɛɛ kumabɔ yan fo Senegalikaw fɛ yen nɔ an bɛ a n'a furumuso ɲuman fo san kɔni cɛ o cɛ de bɛ n'i ma tobili kɔni kɛ a bɔra ka bin kan ale ye nin min dilan ne bɛ tɔgɔya la nin cɛ in yɛrɛ de ye nin yɛrɛ de ye cɛ ɲuman ɲuman ye bɛɛ de bɛ taa o ayi nin cɛ bɛɛ de bɛ taa ale ye tobili de kɛ cɛ bɛɛ tɔgɔ la kana cɛ la cɛ bɛɛ la n'i ko k'a ka pɔli yɛrɛ sigi tasuma yɛrɛ kan fo ma k'a kɔnɔ fɔlɔ a bɛ sɔn ka wagati min k'o kunna dɛ o tɛ 8 mars don ye an b'u fɔ wale ɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ Sa Jawara i bɛ ɲama i bɛ segin an ye nafila kan dɛ ok alhamdulillah su in na ye sunkalo su 20nan ye a nafila ye jɔko 10 salamu bila ko 5 alifatiya kalanen kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafale siɲɛ 1 kul huwallahu ahadun suran dafale siɲɛ 3 n'i ye salamu laban bila i b'a wurudi ya shahidu siɲɛ 100 Ala k'a minɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ segin k'an ka sponsor officiel fo an y'a fɔ a ye a ka produit ninnu fɛn min ye mayonnaise kadi J-Precia lait halib ani fɛn min ye najini kadi n'a ka lɔkɔti a k'aw hakili to a la o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka santa ka kɛ nin fɛn ninnu ye n'a y'u san a b'an dɛmɛ jɛmukan in bolo a b'a to baara caman bɛ an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnn'a ma o la an bɛ labɛnw sabati ka taa sugu kɔnɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala ka jɛ ye. Ko k'i janto mɔgɔw ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛya kow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ ni k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka diɲɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto i ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabi ni k'aw ni kan kow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don. National distribution aw ka pinɛko hami banna pewu anw fɛ yan qualité ko kuma banna pewu an ka pinɛkolo gɛlɛnw mobili siya bɛɛ lajɛlen pinɛ remorque pinɛ minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pinɛkɔrɔ i ka bolimafɛn la a fɔ national distribution ka pinɛkolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ national distribution ka pinɛw don national distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye fundeni bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la national distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra national distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade du 26 mars ma national distribution siradala kɔlɔnba Bamako cɛmancɛ la yɔrɔ kelen pewu ale kɛmɛ ka maliyɛnw lafiya alafiya n'u ka baara bɛnnen don produit alimentaire ma n'i nana an b'an ka corne boeuf min dilannen don ni sɛ wa ni saveur sugu bɛɛ dɔ b'a la o dɔrɔn tɛ a tobili de ka nɔgɔ wa n'i y'a k'i nɛn kan a ɲɔgɔn fila tɛ yen nɔ a b'aw ka dumuni yɛlɛma k'a kɛ wagati duman y'aw bolo ni dumuni duman in kɔfɛ e ma ketchup euro kɔnɔ yan ale saveur ko kuma bɛ fɔ ka tomati gɛrɛgɛrɛ nɔnɔ bɔ k'o bila maliyɛnw sago la wa a suguya caman de b'an bolo restaurant belebelebatigiw mangamaniw hali pati feerela min bɛ kare kun na aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan ketchup euro la anw filɛ nin
bagadaji suguba camancɛ la ten coyi ni mɔgɔ b'an ka nɛgɛjuru sira la 95 95 95 13 walima 90 81 72 33 walima 66 62 85 99 alafiya qualité ani goût k'o kɛ bɛɛ sago ye. Société Seydou Kasoge Sarla a namɛni jiriden gwɛrɛgwɛrɛ bisilen nɔnɔ ye ju Leila ani ju Akadi ju Leila anana andomi a mangoro a lemuruba a cocktail de fruits a buyagi nin bɛɛ bɛ sɔrɔ Société Seydou Kasoge Sarla la ju Akadi fana a jabibi andomi a mangoro a lemuruba a cocktail de fruits a buyagi a koko a n'a manje n'o ye papaye ye a bɛ nin bɛɛ sɔrɔ ju Akadi la. Société Seydou Kasoge Sarla ka sɔn lafiya ni nka nikun saha ka farikolo minɛ ka mana a fɔ Société Seydou Kasoge Sarla ka ju Leila a n'a ka ju Akadi a bɛ dumuni bayɛlɛma ja a sigiko kelen i da la a ti bɔ bilen gula n'a mago jɔra Société Seydou Kasoge Sarla ka ju Leila a n'a ka ju Akadi la a b'a sɔrɔ jamana in butigibaw bɛɛ lajɛlen la nka u ja b'a la ba filɛ Sugunikura la bolofara dɔ bɛ Misira 3e gidɔrɔn fan fɛ a bɛ se ka nɛgɛjuru coupe banba 76 10 83 44 wali kelen 79 26 86 49 70 99 B 74 87 walima 76 98 78 92. Société Seydou Kasoge Sarla ka ju Leila a n'a ka ju Akadi ju dumango dadu. Étoile électronique marque de l'élément la Samalanyo Malila Odela ananani minankura chama ye Malion la fiali kama primi show yere koni inafo téléviseur full HD HD gansan a smart lamau ani kasi a écran plat ni anyokana weroma Étoile électronique nanani ni beye au bisika audienye taw swani minuna wa otabede niko Étoile électronique iko électroménager au minuma kobi réfrigérateur la congélateur toblika minon ni bébé soro songa dama temediala Étoile électronique la au café téléphone sugia bébé soro Étoile électronique la a smartphone la mau tablette tactile ani connexion kila chama wero Étoile électronique yere fleni sugoni mayero la place du souvenir terfe srami betene mani makife otumana malion au connaissant tukuya sila kato kofe Étoile électronique kola au sinfajona kasiyeno ukamino kanyi wa asongo kadifana ayoka komanu ke jona ni numero nununa minu fleni jabarani sanfe. Mayonnaise Kadi. La qualité se reconnaît au premier regard et le goût à la première bouchée. Ce petit détail qui attire l'œil, cette saveur qui éveille les sens, cette texture qui donne envie d'y revenir encore. Oui, vous l'avez deviné, c'est la mayonnaise Kadi. Une texture riche et onctueuse, un goût irrésistible qui transforme chaque plat en véritable délice. Avec votre riz, elle élève un goût intense. Dans vos salades, elle apporte fraîcheur et douceur. Sur vos brochettes, elle ajoute une touche parfaite qui change tout. Pour sublimer chacun de vos repas, choisissez la qualité. Disponible en 250 grammes, 500 grammes, 1 kg, 2,5 kg et 5 kg pour satisfaire toutes vos envies. Mayonnaise Kadi, le goût qui fait toute la différence. Diɲɛ kɔnɔ falen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma Osam ka fɛn dilannenw bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalakow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i diɲɛ ko kɛ I kelen na setiko fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ kɔsan sabu anw bɛ waso ka kɛ malidenw ye
ka fɛn dilanenw bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw la o san a t'i pan. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa. n ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun. awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa. jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛko t'a la wa siyako t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Magique promotion Mix Joli Day à Kadissa. Tu peux remporter des lots incroyables comme un réfrigérateur, une télévision ou une superbe moto Jakarta. Prends ton vite dans ton marché, achète ton kit mix composé des formats poudre et tablettes 100% magie à 500 francs seulement. Reçois ta carte à gratter et tente ta chance pour remporter de super gros lots. Jusqu'au 25 mars 2026, avec ta promo Mix Joli Day, tu gagnes, tu gagnes. Moi et magie, si bon ensemble. Bien, c'est quand il fait va, comment on est modèle, c'est spécial. Alhamdulillah. e ka relaxi mo de nurama awo nura agite me no kan nura be NI plus de ta ne yɛrɛ de yala na ida te bone ka saki kɔnɔ nin de fere ya relax impulsi ya siɲɛ fɔlɔ de Mali la vitamine 21 de b'a la namasa b'a la tamaru b'a la pomme b'a la bi b'a la denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten a kɛ bannen ko abada Iridielac den dafali denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo wɔɔrɔ la Iridielac 6 mois ye a kalo 8 Iridielac 8 mois ye ani sisan Iridielac 1 plus ka ta den san kelen na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la Iridielac ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na Iridielac denbaw bɛɛ jigi don Iridielac 1 plus a nana o lafiyali kan n'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Iridielac siɲɛ kelen Iridielac waati bɛɛ. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbeau Mix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. kɔnɔna na an bɛ nisɔndiyani don ka wagati dumani dɔ makɔnɔ su mana s'a tigɛlimayɔrɔ ma ni ka bɛn ni misiri
mubarak. Farifoni ni galabu kana ya abube dema te national jamaje yorola national konyo yorola national yemunu yorola ali tosigi yorola jama bebe girete minga te national magoro ba mi de mesumba mi chauba mi musumba mi aha te national ni akimi ini kumulo dimi tenwanye ni atimi ini bana misente nywanye ni atimi ini farifoni benyona odela ubafe sipori kala ubafe national meru ubafe national artist ubafe national wajulu kanaka national nega gerana te warati si tuguni foti national Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kunungana langu loto nami nofe ona de bitu beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka kwa ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jige kene da safe femi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele meme olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC tu malikono gawu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjire ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kona koni werela zamzam ka najini ngura buyo a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zabia Kerefe rue 429 porte M1 wale kala kana ga juru be bamba 76 80 00 72 Walekele 76 38 59 59 Zamzam kandaji ni ngura kuya kule ana EPC Lude bela jele wasara Fala deba konsere beba ko agute ikagalobonda Teuka championi Tedanaya Imashwa Kadatimia, kafarifani, kageranyaga, fodanaya, afaron kokele, abegala bukenea, kibila bela, no atandu. Teuka championindo, agute lorika galobonda, tedanaya, on papa gute, on mama gute, chenjoni gute, che aya gute. C'est comment Dedanaya championi Papa Dedanaya akadi tro Dedanaya Dedanaya minafa Ala madame wene mabusa Mudraga nono Madame Namu Nono sugu dumendo E nono sahel kanetike So drafu ke nono sahel kaneti te daraka nono damaide abe mi wati be wa abike fen chamana abike degela abike serla ni sengene nama ka friko dele ninga klenta ki kunjanai ibishinga lafiate yati na fladama jona abibo ga demsenu mafu note arabi kanjanai kuma be sagani wati wala fiende dore abi suma bayele man de noya ki to aka wa ai ikolo kon dija abada datula ni ngalo ka bwa dala dro ngate ngi kunjanai chenchana nono sahel kaneti ningira ne minijisa saga ani wati sungalo ye dɔnniya ani kanu kilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixiwɛli sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye kilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixiwɛli b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixiwɛli sungalo kalo ye damu ye waati bɛɛ.
Mixwell, riche et crémeux. Ne tɛ Zara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. te alkaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaba tew la kalite ko da don. sugu kɔnɔmɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn fɛn o fɛn nana fara an ka nin baara in na an bɛ ala de deli ala ka bɛɛ ka jago dilan ala ka bɛɛ ka jago dilan fɛn o fɛn ye danaya dan ka kana jɛmukan in na an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ Musa Jawara bi kɔni bi ye 8 mars ye an na kɛ cɛ caman kɔni bɛ gabuguda la bi suntigɛw tobili la a fɔ bi foli an t'a ɲɛsin cɛw ma a ka cɛw ka fo ka waribɔbaw fo doniba tabaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn ni den kelen taara san kɔnɔ ko kalo dɔ bɛ yen ko kalo tile 8 ko musow ka don ye a bɛ kɛ cɛw de ka juru la fɛn min ka bon kuma dɔ la o tɛ fɔ n'i ye musoba ye yɔrɔ o yɔrɔ ko a labɛnnen don a cɛsirilen don a ka bonya bɛɛ a bɛ cɛ dɔ de ka furu la wala an bɛ cɛw fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la u ka jija la halisa ka tila ka wele bila ka di cɛw ma u ka kɛ manɔgɔman ye u ka sabali muso ninnu kɔrɔ i n'a fɔ cɛkɔrɔba ɲuman yɛrɛ ka bilasiralikanw bɛ a kan cogo min na k'an ka sabali an musow kɔrɔ n'u dimina an kana dimi n'u fitinɛla an kana fitinɛ an kana an ta u fɛ tuma bɛɛ n'an y'u dimine an kana nin ko dɔ ye min bɛ se k'u nɛgɛ o ye bonya de ye cɛ fɛnɛ ma kana bɛɛ kɛ ko n bɛ wari bɔ ye kumakan ɲuman kuma dɔ la n'a tugura wari bɔ la a ka ɲi kumakan ɲuman bɛ muso si caya a cɛ ka kumakan ɲuman n'i ye muso nɛgɛ walahi Usayi Jalo a somɔgɔw ye sanu bila a kun ka na a b'a bɔ ka d'i ma i b'a feere ka muso kura furu ka fara a kan n'i ye muso nɛgɛ i b'a sɔrɔ ola an bɛ wele bila ka di cɛw ma n y'a fɔ a ye cogo min na an karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ tobili kɛ olu bɛ wari bɔ u bɛ tila ka tobili kɛ an k'u ladege hali n'a sɔrɔla bi ta in ye cɛ caman ta a tɛgɛ ma sini don do nin ka di an denmuso ye awɔ a baara ɲuman tɛ ban n'i ma se ka bi sɔrɔ k'a kɛ komi a taara cɛw tigɛ ma i b'a kɛ bi de a ye tɛmɛ ne yɛrɛ de i bɛ suguri dilan an bɛ an ka witi kɔnɔna nka sini lama o y'an deli ne bɛ ka diɲɛ cɛ bɛɛ de wele quoi e bɛ ka kɛ ne kelen de ye sisan kɔnɛkɛ bɔra ka tobili kɛ kɔnɛkɛ bɔra ka tobili kɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye ale ye cɛ bɛɛ niyɔrɔ ta tobili kosɛbɛ kosɛbɛ n b'a fo k'a waleɲuman dɔn a kelen kɔnɛla ka kelen an tɛna se k'a fɔ ko a bɛ Tarawelew sanfɛ bisa nka a ye bɛɛ jɔyɔrɔ ta a banna voilà
ayre andemso e be ka ni mi foni an burankɛ dun a b'a kɛ wa papa a bɛ tobili kɛ wa o tɛ kɛnɛ kɛ e de ya cɛ min tɛ o tɔgɔ tɛ yan ala ka a kɛ hɛrɛ ye madame Konate foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balakaw ma alhamdulillah Usayi Jalo an bɛ an balakaw bɛɛ lajɛlen fo ko bi ye an muso ka don ye hali bi nin bɛ anw ka silamɛya diinɛ ka bonya ni anw ka sankɔrɔta de yira ka kɔn silamɛya nali ɲɛ musow jɔyɔrɔ tun tɛ an musow la pilasi tun tɛ an na mais kira kisi ni nɛɛma bɛ a n'a sodenw sanumanw ye ale nalen kɔfɛ ka na silamɛya diinɛ yanga an kunna ale de ye muso bila valeur la ka muso bila pilasi ɲɛnamaba la an musow tɛ minɛ ka ɲɛnama faga bilen tɔɔrɔ tɛ minɛ ka da an musow ka bi ala ni silamɛya sababu ka kɔn 8 mars ɲɛ an musow tun b'a dɔn ko silamɛmuso tun b'a dɔn k'a fɔ ko 8 mars bɛ yen sabula kira denmuso n'o ye Fatima Zahra alayha salam ale fana y'a yira anw na k'a fɔ muso ye fɛn min ye muso ye fɛn barikamaba de muso kan ka bonya ale ye valeur d'anw ma ka kɔn 8 mars nali ɲɛ an b'a fɔ u nana ka silamɛya ka baara tɔ de yiriwa hali bi 8 mars ye fɛn min fana ye an bɛ se ka ɲɔgɔn nisɔndiya kɔnɔ n'o tɛ a ma dabɔ k'a fɔ ko fo cɛ de ka baara kɛ an muso dɔw fana bɛ yen anw bɛ gɛrɛntɛ ta ka da an furuɲɔgɔnw kan ko bi ye 8 mars ye karisa cɛ ye tobili kɛ walima karisa cɛ ye nin kɛ f'i fana k'a kɛ o fɛn ninnu ye fɛn ye dɔrɔn ka hadamadenya ja ɲɔgɔn bolo sinon fɛti cogo caman b'a la min tɛ o ye muso ɲuman yɛrɛ ka muso ɲumanya bɛ dɔn cogo di nin don ninnu ɲɔgɔnnaw la i kan ka fɛn de kɛ i ka dukɔnɔdenw ye k'a yiru la ne ye muso de ye wa ne bɛ n ka musoya n b'a valeur yira diɲɛ don o don. ye sun tigɛlen ye Bamakɔ ana alamini na madame Konate sun tigɛra Bamakɔ n'a lamini na Usayi Jawara ala ka ka bato minɛ amin mu yafa amin an bɛ ka sunkalo sun jamana ɲɛmajɔ karamɔgɔ bonya kosɔn sɔli ala rasul sallim ala k'o duwawu minɛ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح
ka ju presiya ɲɛda kuraw lakodɔn u lasagonen ko ɲuman kanɛtiw kɔnɔ yiridenw kɛnɛ-kɛnɛ a n'a jaabi sɔrɔ min fɛn kelen min na presiya ka lemurubaji o be fanga ni kɛnɛya di daw ma presiya manw o ye mangoro balamɔ gɛrɛgɛrɛw de sugantilen ye k'a nɔnɔ b'aw ye ni presiya anana ye a ye jabibi kɛnɛ-kɛnɛ duman ɲɛnafin b'aw la presiya ka biyaki ji timiya ale tɛ fila fɔ wa presiya ka cocktail n'i ma nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya presiya anana koko ni fɛnw ka loloni a bɛ kɔni maa t'ale kɔrɔfɔ maa ye tuguni ni presiya ka ju kɛnɛtimaw ye a ye yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixuɛli ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixuɛli b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le thé Zara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Fonsere be bako agute kagalobonda Deuka championi Tedanaya Imashwa Kadatimia Kafarifani Kageranyaga Fodanaya Afaron kokele Abegala butkenea Kibila bela No adandu Deuka championi ndo Agute dorika galobonda Tedanaya Oh papa goûté Oh maman goûté Che Johnny goûté Che Aya goûté C'est comment Tedanaya championni Papa Tedanaya Akadi tro Tedanaya Yedanaya minafa Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni nka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé do Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 62 16 walikɛla 76
38 59 59 Zamzam ka najini ngura kuya kule ana APC lude bela jele wasara. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. an bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn ka ala subhanahu wa ta'ala deli an bɔra ka sun tigɛ sisan ala wele fɛn fɛn min n'an y'a k'a kɔnɔ ala k'a jaabi an ye a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ an kan ala ka gɛlɛya ninnu wuli banabagatɔ ala ka kɛnɛya d'u ma an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi lajarabili fɛn fɛn mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ kan ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka foli ni dugawu ta k'a ɲɛsin an ka mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka banabagatɔ fɛn fɛn bɛ an bɛ ala deli ala ka kɛnɛya di a bɛɛ lajɛlen ma ka ala dɔgɔtɔrɔw fo k'u waleɲuman dɔn u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la banabagatɔw bɛrɛbɛrɛli la ka dugawu kɛ ala k'a k'u ma baraji ye o kɔfɛ an b'an ka lakanabaw fo an ka sɔrɔdasiw minnu bɛ tu kɔnɔnaw la wula kɔnɔnaw la yɔrɔ yɔrɔ la n'u bɛ ka jamana in lakisi an bɛ dugawu k'u ye ala k'u yɛrɛ kun kisi ala k'u tanga ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye ka na ɲuman sɔrɔ u ka denbaya ala ka hɛrɛ kɛ ani u ye o kɔfɛ an bɛ dugawu laban fana an karamɔgɔ seyidi sɛrifu usumani madani hayidara la an bɛ ala deli yarabi cɛkɔrɔba in ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma a bɛ siran fɛn fɛn ye ala ka don a n'a cɛ a ka hɛrɛ bɛ ko o ko la ala k'o ko ɲɛsin a ma cɛkɔrɔba in ka denbaya a ye walidenw kanu ala ka hɛrɛ jigin a ka denbaya kɔnɔna na ala ka denbaya in k'a sago ye ala ka karanga jɔ ani jugu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ miliyari caman bɛ ala bolo ala ko cɛkɔrɔba in sɔn o la yarabali alamina o se bɛ ala ye ala k'o kɛ o hukumu kɔnɔ Usa Jawara an bɛ segin bi su in na nafilaw kan o ma ɲɛ k'a fɔ ko sun tigɛra mɔgɔw lafiyara sa alhamdulilayi Alhaji Amadu Jalo gɔnɔw ɲiginna n'ala sɔnna ma barajiw sabatilen don ala k'a baraji mɛn k'a ma kɔnɔ su in na sunkalo su 20 don nafila min bi a la jago 10 salamu bila ko 5 alifatiya kalanin kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafalen i b'o kala siɲɛ kelen kelen kul huwallahu ahadun suran dafalen i b'o kala siɲɛ 3 n'i ye salamu laban bila i b'a wurudi ya shahidu siɲɛ 100 n'an y'a kɛ ala k'a minɛ an bolo amin ya rabbal alamin ala ko o dugawu minɛ madame Konate ka kɛ ni waati cogoya ye foli ani kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen alhamdulillah Usa Jalo an bɛ ala deli an bɔra ka sun min tigɛ sa ala k'an jurumu bɛɛ lajɛlen amin an bɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan k'a ɲini ala fɛ kaloba min n'an b'a kɔnɔna la kalo ti mɛn ala k'a nɔgɔya amin an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ Elhaji Mɛtiri Sulemani Jara la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Usa Jalo Mɛtiri Sulemani Jara n'i ko i b'a fo dɔrɔn i bɛ dɔɔnin de fa la tiɲɛ min don limaniya jɔn don a fonisiri don a kariyalen don tɛgɛ labilalen don an b'a fo a ka bonyaw la a n'a a musow bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli kɛ a kun bɛ deli ka saga bila ka na di an ma o ko sunkalo ma ban fɔlɔ koyi sunkalo ma ban Usa Jawara Mɛtiri Sulemani Jara n bɛ deli ka saga bila ka na d'a ma ɲinan ta ni sunkalo banna de i b'a fɔ ko ɲinan ta ma na a bɛna sini a bɛna sini ɲɛna o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Elhaji Muhammed Magiba an ka seko an b'a fɔ an dala an b'a n'a furumusow fo ani zawiya kalandenw bɛɛ lajɛlen a fana ye maa min ye funesiri don maa kariyalen don kana kɛ maa o funesiriw bɛɛ dɔn Usa Jalo Magiba fɛn ta bɛ jɛ ni o ye Magiba sɔ dumuna kɛnɛ seko de don seko de a muso in y'a bila to yen fana a ɲala ma i ka ko gɛlɛn don n'i ye mɔgɔ min ye i kɔ n'i ma se k'o tigi fo dɔrɔn sake i yɛrɛ ye mɔgɔ jugu ye walima i ye ɲɛko ye o kɔrɔ e ta ye waleɲuman dɔn ye ta ye o kɔrɔ i fana ta ka ɲi n b'a fɔ k'a barikada hali bi ko ala k'a mɛn an kɔrɔ jigin ala k'a yɛrɛ kɛ kalanden ye k'a furumuso 2 bɛɛ fo Safi ani Hawaw Ture an b'u 2 bɛɛ lajɛlen fo
fo ka foli kɛ n terimuso ni n balimamuso la n'o ye Seyida Hajara Bagayugu a sigiyɔrɔ bɛnnen don Senu ma a n'a furukɛ ɲuman n'o ye Baba Koli an b'u fo an b'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ n yɛrɛ ka sotigi la n'o ye Monsieur Konate Papa a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen an ka foniseriya la ko ale kɔni ta ko n'i y'a mɛn ko muso ɲalenba a tabagacɛ de ka farin n b'a fo ni yɔrɔ in na hali bi ko Ala ka an to ɲɔgɔn amin amin Ala ka dugawu minɛ an b'i yɛrɛ fo ka sanfɛ sugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo misirida cɛkɔrɔbaw i yɛrɛ b'a misiri fo ɲinan bɛɛ sunkalo bɛ ɲana ban kana ka fo sanfɛ misiri ala donna cɛkɔrɔba dɔ ɲinan ko makan kɛra cogo di k'i kana ka fo non kana ka fo sugu mɔgɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko ka piri jiginna sisan an ka piri daga di an ka piri daga di sisan an bɛ sanfɛ sugu mɔgɔw fo i tɔgɔyala ka Konatela sanfɛ la ka papa n'a kɔrɔw n'a dɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'u ye Ala k'a ɲɛ min la i ni wuli ka jɔ i ni cɛsiri i Konate siɲɛ 2 Musa Jawara foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ Ala sɔnna ma an bɛ Ala tanu an y'a daminɛ ni Ala min tɔgɔ ye n'a filɛ ka kuncɛ an bolo Ala ka se kɔnɔ bi ta in don na an bɛ Ala fo la ka Ala waleɲuman dɔn k'an lajɛ jɛkulu ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada minnu ye weleli kɛ n'u y'a sɔrɔ ani minnu m'a sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo Baraza Imam Mohamed Jawara ani an ka patron ba Mohamed Traoré an b'o fo k'u waleɲuman dɔn ka Isu Kasamara fo ka Baraza ka bɛɛ fo ka Sanka bɛɛ lajɛlen fo Sandiri tɔgɔ la Idrissa Mukoro a yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan ni waati in na an b'a fo ka waleɲuman dɔn Bamakɔ kelen na ka Sirima Balo fo a n'a furumuso Jɔlɔ Balo ka musow bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ne yɛrɛ labɛnnen filɛ cogo min na nin ye n bɛ Divo n'a mara bɛɛ fo Divo kaw de ye nin ko tigɛ k'a di Jawara ma an b'u fo Divo musow k'u barikada ko Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna ma international ka tournée in na u y'an bonya ni nin bazɛnba in de ye o la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ka foli kuntala surunya bi Musa Jawara an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn wuli ka jɔ ni cɛsiri la ka Ala deli Ala ka a bɛɛ kɛ baraji ye ka wudu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la Elhaji Mohamed Lamine Thiam Alifa Diallo ka taa se wudu karamɔgɔtɔ bɛɛ ma ka dugawu kɛ kanu ye Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ an bɛna bɔ an ka bi clip du jour o de ye an balimakɛ fɛn min ye an balimamuso Ma Traoré ale ka dɔnkili de bɛ an bolo bi k'a lase aw ma kɔfɛ a b'aw ka cuisine ye ne ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini nin kɛnɛ kelen kan inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Isaken on the beat. Una dosa ni noche